أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسوابنا، لك الدانغوك، لك أن بلو أسلام يتشيك، لك أن فاتو لمن يذاتك. أمبين على فاكانك ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أمي فولي فولو نيشي علما. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. كعلى فوكا تنوكا ولن يوندون كعلى بركدا على مينينا أما كأنفراني كنه هيرمين جمكا أو أكو كصلاتك على كركان صلى الله عليه وسلم kabunya masigi ke sigida dina nyamro fe anga fuli be abe anga walin mondo be abe ube bunya be kumana woni ni jate jugu chaya oko jamana fama mun fana biya abu were foku walin mondo fana bunya be kene kono kadaka fama biyale fama almamina madu ambo jete oko munu yekene labe ka folike were tara bala kan nyona chaya sigi dawla in kene na nyona abama hakiliski abama nisoja kadaka ko yepulu flade hizbullah wa hizbu shaytan alaka jamakulu timogo alaka kulu oye kulu kele kulu to kelendo oye shetane ka kulu o ala ere kote qur'ane ko do be ulube ala nofe kele de la kudai ulu fura dama ulube ala de nofe kele ke alaka dine psika tanye fe chumina ala ko psika qorata chumina litakuna kalimatullah hiya al-ulya ala ka kuma ka ele sanfɛ ko dɔw b'o baara la awa ko jamakulu dɔw fana bɛ yen minnu ma kɛ maa kunnandiw ye bɛɛ sanga ni waati bɛɛ ka ibilisa dɛmɛ k'o kɔrɔta ka sɛtaana ko dɛmɛ k'olu sinsin ka tiɲɛni cari mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a to kuranɛ ye sɛtaana kɛ fasɔn fila ye jinɛ sɛtaana bɛ yen adamaden sɛtaana bɛ yen bawo ni ma dan ne yɛrɛ tiɲɛni ma fo e bɛ tiɲɛni de siri ka mɔgɔw wele ka na tiɲɛni ma e fana ye sɛtana ye ka fara ibilisa kan alayhi la'natullah o fana jinɛ kafiru fana bɛ ten minnu bɛ waswasa ni tiɲɛni kow don muminu dusukun na k'o d'u ka limaniya la ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma ɔ ni ala ɲɛna an ma k'an fara a ka kulu kan an zema kɛ an ye k'an bila o baara la o kumana anw de bɛ ala fo anw de foli ɲini o la ɔ nka ni foli kɛra o la o ye maa bɛ fo i yɛrɛ ye ci kɛko ɲuman na i ni ce i yɛrɛ ye nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw maa minnu tɛ silamɛya fɛ nin b'u tɔɔrɔ a b'u dusu kasi ka d'a kan kɔsa in na kuma minnu caya bɛ diɲɛ kɔnɔ kuma fɛlɛtigɛ silamɛw la u b'a fɛ ka kɛ tan b'a don silamɛdenw hakili la ko silamɛya de b'u to kɔ b'a don silamɛdenw hakili la nafa tɛ silamɛya la b'a don silamɛdenw hakili la ko silamɛya de kɛn bɛ doni ye u da la silamɛya de kɛn bɛ daga ye u da la nka o wulikajɔ ba 12 la tuma min na n'an tilala ka nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnnaw ye a b'an hakili sigi a bɛ silamɛ ɲuman bɛɛ kan ka nisɔndiya ni nin ye ka ala tanu ka ala fo k'a barikada
أني كرنجنا ما ولدا من فنا سكاندرا لكل مقام مقال واتي بين أكمدو سيارة بين أكمدو أندوني منوين كنين لبن ويرا بسيكاني واجولي كوي كنا كأمنا بونيوي ما مدي داكرنا ويرا واجولي كلاو ديدو بسيكاني ما فوكا سادانا okay nga konwe diwoni benate besratu ya be nyaka kuna iraka beke kilimba bedo kilimba befo iba bechi na ode atu adama do nyombo ya do koula ka wuli kata bonyoyi o fara be do de fara wa islamaya ka force do de mandi dakilina o wele kata kuma ngaro la kuyi mashiti ke ba fo ne de ne nyonde walma ne keline bi kuma na ko into kuyi islama ya furuba fende be de bi ni yoroni kala kata ka islama ya ko into sinaya awa ni ko ne te fengala ibi yere esembe bwala ibina keto ye mo wore ufe etala de mado farkulu tenin keneka sigidala mogo do islamo do uka warma do akenena u yere fela ta kene sigili nga ya balika siga ata balika sigi u fela te u bolo ma doala ngani ya nyuma yere ta no nga ata balika ke wala ko de beta ni alay deme ka fara deme bawka we alay laja kuna alay jomin kanu ka tigi de kaka bakedi mami ga izin babulo aka produit marché na yi tabara la e de ba fu de ta le te fu e de ba fu parce que ay occasion di mai ka barake note edo eteo aka izin bi wa bara orongo te ko sa na o sunzu na di sa yara ma na o sunzu bi di wana sabina kolonda jigine so ala kuyodi fana on de ba ala foka tanuka barkada ala yambe simani barina o yemin sugandi ka sanga wati chuma wala dai woni amina no hakili jigi do wadhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin no hakili jigi mu'minin nafa raslamela kuma kura karaba o de be masi ngoma slamela adon ebina fan fobi fo ka islamaya la kabi e mabani ibina sigaka di wa dhakkir fa inna adh-dhikra tanfa'u al-mu'minin furaka ko nga anama de fe abinyine mashi mambo uma alakira sallallahu alaihi wa alihi wasallam afatura domina sahaba do hakili wulla kuma ay rabbe qisam ka koro uyenyo hakili jigi aya dawla Umar ko ni aya abu komi ni amme ko folo enefe kasoro aya kalanka koro adurushile ba kuna abadon abakoro don nga abokar ya hakili jigi alamiye ako ko abu komi nema delikani aya meni bite adama de beti ode atu mashika na kabanyere la farda ka kafaka yada hal ni ma ko abi blasra nywana kan blasra ebsika muvone ala kola mo bi yom blasra ko adama de be fer do don iye mingala ala de o bi hakili jigi ala okmana annana ka nyo hakili jigi mete mawdu minadira chena ala ka deme kono ay chaman foala jamana kono ya kakoro mawdu tara la srabefe akhutubu bi arajula wajulu bi awajuli kana bi ngata bali komi ko imbesina wanango ko teni kuma bora fale mbebo tanki kafiru bu tala bu ka kelela an raba nga kelela lu bandi una fe ku chien ay raba nchesri ku dila ni ala sonama ambe nyona fo fini kan fo nerebo waka fo
ubutuga an far fali minge he aba ere senge anda ere senge de eta kalamo ni kafiru manganchi la ngo bara de begay do be sena goy adama de te kule bo gwazan goy ibe kulo kula kulela tora de aka kulu so nan dimina koni ala ere wajuli kala ni dimina afa am wajulla dungo do be fara cheni atete de do voilà ala kutala dama min mago sara jamana iga ni wajuli ya sababu mamun nga soro kun zirimbe ala kutala ni wajuli kira sababu ye ku mago sa o de ka tan o kuma ni wajuli kila doma aba feri ni wajuli kila doma aba nyini atafe anaka mashi mama ka be ka soro contrôle ana ma de la chukula atotif an denw u kɛn bɛ tiɲɛnikɛlaw ka jagokun ye waati tɛmɛnen ninnu na o ko de ye sanga sɔrɔ Mali la an denw kɛn bɛ tiɲɛnikɛlaw ka jagokun ye wallahi mɔgɔ dɔ bɛna sigida denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u bila ko dɔ la a yɛrɛ ni Ala cɛ a t'a fɛ a den ka don a la a t'a fɛ a ka denmisɛn ka don a la a yɛrɛ b'a dɔn ko diinɛ ko tɛ dɛ adamadenya tɛ dɛ a yɛrɛ y'a dɔn a bɛ kɛ k'u bila sira min kan halaki sira don nka ale kɔni ka sɔrɔ b'a la maa bɛna denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan sigida la k'e b'u kala dɔn na k'e b'u kala dɔnkilida la maxi jeune maxi vacances ka denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan k'u kala ministère misiw n ko nin bɛɛ anw denw de y'a bɛɛ jagokun o de y'a to dɔnnibaw ko adamaden ka n'i sigi ka i wasa don maa ɲumanya la ko i ka dilali de fari i bolo da la ne yɛrɛ ye ɲumankɛla ye ko i ka n'i wasa don o la dɛ i ka dilali de kɛ o de ka di Ala ye dilali ye cidenw ka baara de e ka dilali bɛ kɛ sababu ye ka dɔw bɔ bolo la wallahi wajuli ye denmisɛnnin dɔw dilan ni jamana in kan yan u fa tɛ diinɛ ko kalama u ba t'a kalama nka denmisɛnnin tugura diinɛmɔgɔw nɔfɛ dɔrɔn a kɛra silamɛ ɲuman ye o dɔw yɛrɛ sababu la fa yɛrɛ donna misirilata la fa kɛra silamɛ ye o dɔw sababu la ba yɛrɛ donna disabili la nin bɛɛ kɛra yan nka sababu wɛrɛw de la o sababu bɔ nin baara ninnu na e ma nin kɛnɛ n'a ɲɔgɔnna wa ale kɛra ye fadlu min fɔ a la sallallahu alaihi wa sallam ko n'a farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ Ala ko fɔ ko Ala ka sakina bɛ jigin mɛlɛkɛw bɛ jigin ka a koli mafa bɛ jigin ko Ala bɛ mɛlɛkɛw k'a seere k'a fɔ ko hadisa in ka jan a kuma kumaba ye min ye ko Ala bɛ mɛlɛkɛw k'a seere k'a fɔ k'a yafara ninnu ma ni Ala kusumana ninnu ma ni Ala kofɔla ninnu ma ko mɛlɛkɛw b'a fɔ kari ni kari bɛ yen dɛ olu tɛmɛtɔ de tun don y'u jɔ olu ma wuli a kama dɛ ko Ala b'a fɔ ninnu ye mɔgɔw ye maa minnu sigiɲɔgɔn kunna tɛ koya n'u ye ninnu ye bɔnuma mɔgɔw ye o kɔrɔ ye hali min tɛmɛtɔ y'i jɔ ka far'u kan o bɛ bɔ o nu ma n'i ye hadisa in filɛ o y'a barajima yɔrɔ ye nka hali maa tɛmɛtɔ gansan bɛ se ka bɛn kumakan dɔ ma a bɛ k'i ka kanda sababu ye ya Rabbi Ala k'an ka kɛnɛ in kɛ o ye u ye mawudu min sugandi hali sibiri tɛmɛnen an b'o mawudu kelen de kan nka a fɔli caya o t'a an bali ka taa ni ka segin dɛ kuma sɛbɛlama kuma barikama o t'a ka segili k'a fɔ k'a caya gasi t'o la koyi n'a ni dusukun ɲigini bɛnna don min na a bɛ don n'a ni dusukun dayɛlɛlen bɛnna tuma min na a bɛ don ya Rabbi Ala k'an dusukun nɔgɔ mawudu ye jumɛn ye ko silamɛw kan ka kɛ cogo di kafiriw ka seliw ka selidonyaw kafiriw ka selidonyaw ani diinɛ wɛrɛ mɔgɔw n'o ye yahudiyaw ni kerecɛnw ye olu ka seliw n'u ka donbaw silamɛ kan ka kɛ cogo di o kɔnɔ yala n'o fɔra an bɛ yan nɔ kuma bɛ kan bɛ min ma kuma fɔlen kɔrɔ tɔ ye dalama ye u ka bɛ 25-31 de ma ok ni fɛn o fɛn fɔ nin na o ye munumununi de ye tɛ o kan b'o fila de ma o ko fila min n'a faralen filaw ka wajuli kan
to kamena mana malheureusement parce que an ni bek manga farawanga baraka e kan sigi ka nga seli nyefo ni diine wara mo chrétien fana tamana na problème bandala u fana na anda ngira mulu bare te fedo be tiena am manga to o be doni ko ngada diine baraka la kuna na un joranjoro la na un yanga diine famu atugula mase wajuli kena ko ngasigi ngama o ngana manya ko a fitne be okma kanyo hakili jigala obeke ya do faraga ka dusuka shikuye ki dabe kuma bela do ka go de fama ki dabe kuma bela no vraiment aka wajuli ke fedo be ayulu toyi e ka fedo toyi e fe menye wajuli se de femi ibina kuma information mawdu min labana ibina don kusla be fe diine min ba dado ikanyena maya ko bela akokuma bauna komsemo hali isno ko chugo ika diine simbola I donjugo nyege kono ika diine simbola I bochugo ika diine simbola I boto ika du dafe ika nga boni finimi ni segira ka bodugo kono ika nga do chugo mina la may do foni mbela akuma amena ndabo muna era munjira kwa nga ndabula ya dabo ndowla sa ya dabo ndowla burda odue minta ka faveur la nete ni mimba tiki ka faveur la ko vraiment non vraiment non mana ni yoro ka nyana de fango de dabla wajuli lamena wajuli e bana furakedi ni bana machidon at furake enfant fenfleni na docteur sula ni ka bana yira docteur ko ni ne bila ika bana yira akwa alhamdulillah ni bana façon inde bila wa furake ni tugo inde la fie kaba mana foko bana shidona doron I farbe fonti o koraidi ko iya don samim bila o bina fura di ma ibita furata o qur'ane dungo ko bana de fana ngum ko qur'ane nasulillah في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا بنا بدسكون سرو بنا باللمن يسرو بنا بعد ما ديك دين سرو ابن واجل كيرو لا واجل كيرو دين بنا فرا كيرو دين دكتور رسول بني نانا ني ibitlo de ma itlo madade en nakun de kisiki kalamenike wala sa anna mbebe ga bana yini ebiga ga bana de yini wajul kalada wa nikma sira ijuma ode ikabanaye na ya fura foka faraka alhamdulillah na ma fura fo ni wajuli bana ba yoro yini hallo ma ke wajuli kenay ni ma lilla so bi gera karam go wala don wo kuma do fo ko ati daga a benena de abake tugodi na on dal la meti de nyima fo fena am wajuli la me ngam ka mo woro de laje ya la me ka mo woro de laje na ni fo feno be madoka ema we son tiga la iti ta tiga o mashi ta reta tiga ka kulo bloko ebe tiga la jugo do bare law ni kumana video kala ko abada o to tiga ne ma deliga ko mashi atige o ini yoro inde o de ikabana igo de froini as-salaf as-salih ala jumman timinu min ni sojade nuyu ni yoro soro wajuli kono ka taka barakena anga wajul lame ko de afara ko mo gowde ni soja ko ala kira ko mo gowde ni soja mo jumem alladhina yastami'una alqawl fayattabi'una ahsana ma munum be kuma lame ka twala nyuma no fe ni kuma lame bu yere waju qur'an e o defo ko ni waju ni kera sisa ka yere waju nae o be ere de bulusa o te waju ni kala bulude nango ala ko kira ko ni be ni dibe o ya ndlali sisa ede ba ta sisa ka a bo kuma na ka yele maka ke barai don ba kuti ko don kuti ko kuma be to kuma yala ate fonye ya yele ma kuma mina ka ke barai na wajuli na be kuindi ambe ka ngata tata ala ka yere kuntla ja ante ma shi jugu yala jamana ngasa etele donner titon ini sigile ki ebeta foko fema ni dusuye foko fema fere ka foko ennie
ambika here de no fede ete ita nyene ita chine ango chinfo nyoy sebele goroni yanga jande okay ebe komina ya atoro bida cinema yive kuma mina ha ba soro ay doke ni kire fe mo lo ya folo pani ante sebe nyon no fe dlalla okay anna fa bi yede ka wana wiya mawdu min ta ko an nga ke chodi kafru ka dumbaw dine wala mo ka silu ka dine munasabaw an nga islame kanga ke chodi kula itayo la jumei o ay kuma mun fara nyonga sa amiro laje don baw ye kuma kan mun fo ala ne ben wasa dole bi shina kuma dawla jamana kuma ire kuma gelara ali kuma gelara de edna sigi hakili boka do kuma lamenana ebe kuma fo kata prof ale ba ka lame kata tlibi abiyoya nyama yina be badini aywa laka kimandama alaje إن الله قد أغنى المسلمين وأنعم عليهم بشريعة كاملة ko Allahu ta'ala ye aslamu kari ninga nema kuka bi shari'atin kamila ni shari'a min da falidu fuslamu kan de fam folo je be ka don je be ko me ko fe don danya te an slamu la kwambo yini kulu were fe dine were fe walma tabulu wara fe walma civilisation wara fe jugo kola ngina maya dlasrala ko oden danya be anga dine kono ko ambo yini kana oti awa anga kuma la beni kudo hede ne ko fo inde tesla mola inaluma katisi mikoro te bolo ni awa islam o ta imana mobile la islam aro te kuma kilon adamadenya nyelau adamadenya dlalau sheriau kiriu adamadenya jugo adamadenya rebe balo tasarrufatu munun gono kuma de kambe uma go ode dafale be islamu bulu adafale kasoro amma gomma jo shawara fui walma toydi kulu wara fui la walma dine wara fui ka fui la Slave kode don ango famia ika kalansira mo ika kalama samo a don ko slave e dine dafali ite slave ya kono fe do bla machi ita remplacer machi ite dine wara ka fe do ta walma kunle na do ta kana na slave ya kono fika slave ya ta do de wuli ka boy ka bla do ma do na kuma informe ni nana ni fewre fe slave ya kono Islamema foni islamaya tado de wulika boy kabla odo nata iba sura islamaya ku do fa yokula islamaya ku kechugo do jira ala ukoina o ni de kelebani nazaroche ni de kelebani communauté internationale che ni de kelebani yahudiya che parce que lubena ni fe ya kuba ke ka nganyene ma ya tanzimu ka nganyene ma ya dla ka nga société dla ka ambla sra سلامي دو فون يولا كاي ولوتاي إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم كون نقرأنا من فلين عليها دي أمة كون بكاندا دي كاكاتا فما هي أقوم من كلمة كتبها بك على تليني كو قرآن بي ودجرا أقوم من كلمة بي نو باومولو أمو بلاغ جميندا kelende nulu nana ba ko ki 2 minutes atlamaya de ne 2 minutes go fon kaba ba ko iki wi musota ko musoka hake ni ku bino foni atlamaya de ne musoka hake fon kaba ubina fo ko musoye ko yi cheka ni minata atlamaya o nye fo kaba ubina fon ana ka fama o che maradeka hake famaka hake maradeka atlamaya o nye fon kaba
ni bta dairi menyini ita sugu kono ta do idunga sugu la iboka sugu la ifere ke jugo ngo jago bonda be figu kitabu kono e figu kitabu fe ba sura jago bonda de ba damana ko Umar kuma mo gien ka ba sugu kono mami na ma jago famu na islamaya ke jugo mun fo jago la no don tala ko ka gien ka ba sugu kono ska bina mo tonyo abina ayere tonyo abina haramu nafulu yini ka do aka debaya ka fi adama de ka al muamalat anga yina maya bara nyonyo islamaya ya benye fo bo uludu bena ni kiri munu fana yo kiru binna o fen kile unde kunga o tsiga tafo anga islamaya ta de black ulu tata islamaya siga ala ta black ador bla onona go be islamaya chien fo ndila islamaya ere ka islamaya ere chien fo abula ni ma mi ameri ko kiri wara do fle ma do bulu ko kain kateme ala e kiri mindika wali ke ko ke chugo do fle ala yo fo mo do nana ni hakilla wore ko a chena ni ngai ala tanyede yo miro yo fo yo no fe kele ke o awa o yibota dile wa fo chugo nyumai akala شاملة لكل مصالح الدين والدنيا ko fendo abe yenamaya dine ni yenamaya masalihu be feno kan adama dema ika dine kula ani kan yenamaya la ko islamaya sharia bo be faranyonga abu be de faranyonga ika dine o mi adama de dlakui wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين كو نما جنين أنا مدون دلا فوي كما هي أنا نفهم ده كنا شتومو كامون بسنا كأكي كوميني جي جاري لا ويا باني وتجين ده هل على كما تشيدنشي أما tanke fatila itelaga toy ikungangi yere yininga ne ko ne bla kunde e munyi ya jinko ne be munaya kodona be nganga yere yininga wala ga yananga na shuku anyere la wala ka anyere yininga ala e chide unde bla ka no nyefo chide laba min chira no ya ngakire adnana o ka kitabu kono nana ni kitabu no qur'ane de ko amma ko ne majina ne adama de la fui kama fu kan batu dama ka kuma do fo ka faraka hali ni te kubere don ibo fam ko ma uridu minhum min rizq ne ala magar ske yinu fe fama to be fe yinu kamara de fe jien fama ya bebete basro mara de unde jobe ni fama yi ko ngane ne ala magar ske yini ngamara de fe wa uridu an yut'imun nema yini ku kana ala dumini ala kasanu dumini nima inna allaha kikado ala yere tiki de huwa ar-razzaq ala de garsike kala nganai dhul quwwati al-matin fanga qulo gwelet ya alay ko ma ale mini jom fedoro o yuka bato o ambe kora mununa fugutuku ba fo o dela ko ni blala wajibila ko ninge ne wajibi ka atenye ni minde ko o te fobobli nyena maya bara to bebe ke batu di kama islame kan ngo islame de nani mulhidu te kumana de ala tei mamunu be ala tei ko kumana mamunu be ko wala nenu te kumana ne de ko emingu islame ala ko ayamla minga ma o ya batuli ambe ko wala mununa o lube ala yulu keka ande mede o bato ina parce que imana me bato ke inyene mado o bana nyene ma tenye ni balo sraute o balo sranu ambolula ka balo nyini ka sioro nyini ka fero bo nyini ka sioro nyini ka baskioro nyini wala sanga ala bato ko imbebe al abebe ke wala saka ala de bato angana na nyon nige damne wala ko hal ala bato taala ko anga la fiadron ko jien ka jadron o te foroko ni tole ya dogi sala digi bi foroko dogi na dogi sala cara foroko so ere a dogi balu tibulu
أوكي أفلامو ما ka foi ti bolo min se ka to i ka diine kungoro foi te adama de bolo ala ti son min ga to aka diine ko kungoro aroga ni tane ka kuma ide a jari klolo a query klolo kuma in la me ka fam ngo foi te adama de bolo hali ayere kun ala ti son min ga to aka diine ko kungoro na wajibira na halanana amma sa dine du adama de manga so ika dine ko ka to foi kungoro o fe boyana chugo ala yo fo ko mamun kafirara domin na uma hal ni je bedu ma ku ka ke ku wera kuma bo halu tisiga ba di alama ka ke ku wera kuma pana minga no ka temo ka kabibi o doin ko fam e ka priorité di ala kuma pe adama de ka nyana mala tant que to ko islamé priorité be ala ko de bulu ango don ko fam pana ko islamé sharia mi ni ala yo di amma abe nyana maya ko yuma be fara nyonga ika dina ko srafi ani ka nyana maya nyana ko abu be fara nyonga وعلق السعادة في الدارين على العمل بها والتمسك بهداها ko ala in islam ya dine min di ama no islam ya shari'i ya no ni ko shari'a ko ni an fa abe islam ya ma fam ko kalamali ya goloide pero an ta folo ni jamana ko fo te shari'a sa fo te shari'a sa an be islam ya ni kaso kuma bon bulo ya be islam ya kai الشريعة عرب كان يدو إسلام يكون كما يدو ونيام يكون شريعة إسلامية لا وإسلامية يربي دي فرالي يونغا أما بطو كي سيريلا شونا جوغو يوما يقولا بارن يوما يولا وبفرالي يونغا ودتو يكو الشريعة شريعة الإسلام إسلامية شريعة يكون فهم فلو amma ni ko sharia doron an akili bisinga jigimina sharia o mari bada ni ko ni eshu ni kay bologa o mai ba ga shu ndi ga e tamini e mungera fora ko ke bolo tige ka tori ma shu ni ga dunya fe ko baga bena ke ma ki kiruti o fore ya o konnu o kembe ka o de mo jabbo no de e ko mi ko were re tesla ba kono ni ote o ye hududu de حدود الجنايات كوجو سانكشن او اسلامي شريعه كونو فون دودي nga otabeyo ete ma shite jamana nga mi islamia sharia do fe ni etlene ya fo islamia to la o kadi mo yo o kadi politique mo yo kadi politique ndai o si tlene ya o islamia sharia kono fon do ladabu jogo nyuma ya dugo dinya ki fa barka yini ki babbarka yini o islamia sharia kono fe ondo yo o kadi mzogorobe o kadi grandam be o kadi politique bogo togoroba be o du fana islamia sharia kono fe ondo de wana anga islamia fam kuma kambe islamia na kono fe bema ku islamia sharia no islamia batoi islamia tabului abe adama de ka die here ni kala here abo be fara nyonga ibe fon fenyini here la abe ba kono قال تعالى alaku فمن اتبع هداي koni mamin tukurane alaka kanda no fe فلا يضل ولا يشقى fala yadullu ko tigitifli wala yashqa atike kunati koya koni mamin tukurane alaka kanda no fe islamaya sharia jundai ala islamaya be fen voye ngai ni do yujun ngapmai ala koni mamin tukurane alaka kanda no فلا يضل كاتك تفلي ولا يشقى أكنت كويا
niku adama de jun sika ma garanti ka boni flama ni alati itifli ikunati koya ne ko nini fla sabatira mundurable foi wareti ko itifli parce que ala de be blasra ala dunti fli o kunanja o fana be ala de bulu na ala imamin kunanja ati kunati koya de qur'ana wodefo kuna ala imamin kanda fli batola na ala labla imamin soro matsego tigi kanda kuti fli de parce que ala de be blasra ala min ti fli akora te kibi ke melekede ni bi tu ala ka kanda no ebe ka fon fena ama malikiya de la malikiya kitabu mangam folo munu be kala lafterti ba fo ko bi fon balikus la mebe fon fenge ki kanga ala alaje folo ala fela men yala ka laje ka sumani sharia sumani kela e folo na be ben wal manatibi awon ba ngun fete dron anda ni warbe soro mina dron ni na non ele be ko discuter bidron aba laje de intérêt mu musoro ala abe daga ti daga autant hami folo ide o de dunganga kesla be hami folo yi ibina do komina hal ni milliard tede hal nu be jamana ni ikelena ajula iba laje folo de abi benwa na ti ben ijigi tie o feina ko ne tsigange wallahi ni ansla mo kunzira kanimbara apma ndeme ko chamanda blela jamana ngade parce que ikmana fo kibe dlo feri itna na so soroka ta location itna na mobile soroka dun itna chauffeur soroka mobile buli itna hali katakata ni soroka takata bla yorola itna mama kanga bara parce que ni islam wele obena laje oba laje a ni ndi ati daga ga gela rombulu de on ta koni ni nana ni kodo re projet on fait adama de fen folo mi laje folo julbi sorala age mumbe sorala bo mimbe sorala no o maka hakilai akuma dawla ba kiri ni galige nas as soro maka hakilai aba kiri ni galige parce que akota intéressé ko c'est nga na ni bune lablalai a ningalte de hal ya yiniga ta fe ga bwa kalama ikana na fwa e kwati da kaloga ami yondo ya goyi hali misri ne o fi hali misri la almam doga mu gan flede almam doga keme flede aba nga mo mana tagwa saki to ni million ba kono atiye ni motaro ka saki to ni wa keme ba kono atiye ni téléphone ni de bouton mani do a doga téléphone flede anta seli darola ni iPhone do atiye ane ni ma façon amere ka dana beke me commissioner ni wari haramuya ko kuma chale do wari mseni do na buna abiko mo ya sanele aninte yela ko tani ko wallahi aw nyebe dula hali dem seni do ko do damne ndel la ka sigi ga do la ja abaga kuma abe met ntana nan ni ra duma ko neni abe bara do de la ko kwale kele ka bara indamne ko fa ya gede ala baga a nye fotele la de kwale kele ka bara indamne ka fa ya gi ko nga dondo we ka do bado dalima ale nana no ye ko fa ko ko ja ka fe ngafsa ko ale ni fa ga kele bana mo be au pdeu do somo yu légaliser ça parce que oui soroke mo be gena kala do oui soroke somo yu légaliser somo che kele bana ma do be oui somo ya srata somo yu bien oui fenzoro ala minge somo ka kele bana et puis faut ko nyina be do akon mbode ke de me abi nyebala tabi hinede wallahi abulu la blale do rede e waru fagone no tigi bulu ma bla jon dabe bla waru fu bina jogo nga ta fu dilati
alaka boda de kayede hey mati janda ala la koy amba yere nige antiga ala nige koy islamé isebe kudi sebe yere ni ba ke isebela ake isebela ni taki isebela ibe yere nige da de tiga ala nige de qur'an yo defo kuma do bey uba fa undara ala la undara la harala ku ba fu be ala nige ka mumini ngom nige ku to ka mashi nige were ko ko tiente de muminu tede ku watila ku be ga ala nige ka mumini ko be ga were nige yere nige te fo ina fase mama akes la men yumay ibina tunasro jina ibina tunasro la bana ala de ko ni mamin tukura alika kanda no ki tifli ikuna tikoya oye akuma foloy nega kuma tede ala de ka kuma do ya do ni masa ibe ko be ni ya ko ala ko re ma do ba ala ta to ma ka lagu shi an fe bi o fana damnena ni masa ibe ko be ala ka jamana kisha to wallahi halaki jigina dugu kuturu ka kola kuma dawla an dai mi ni ka dugo wai kuma dawla bi alaka hina ana alaka ya fa amma an ce lan nalu mauka ko ke ta wala kana mina aha وهذه الشريعة هي الصراط المستقيم كون إسلام يا ديني نو إسلام يا شريعة كون دي ساكيني وهي طريق من أنعم الله عليهم من النبيين كون دي إسرائيل الله تعالى إنما كما من غولوك أسرادو كابنين نبي مونا والصديقين أني صديقين أو تشنتيغو والشهداء إجواد تشنتيغو صديقين أو نبي مون براي تشنتيغو دي بتقولوا لا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين هي أي كيتشن توي قالوا يفهم سورة جمالين كهذا تل من قالوا تكي جرى مغولا ابن قالوا تكي حالي إيري نتنا ندادو ديتا يولا بيبي جمالين بلا مدو ابن قالوا تكي حالي إيري ani ma yire ke fen ite mi mangalo tige yire wa صديقين وكسرى كوي اسلام اسرائيل والشهداء اني شهداء والصالحين اني على جميمو اسلام اسرائيل على كنان قران وانت فلي كن نود كسرى وما خالفها فهو طريق المغضوب عليهم والضالين كوني مين اسراف كونيا كوي على فنونا مامون غورا كسرايد اني مامون في الله من اليهود والنصارى والمشركين كابني يهود يولا اني نصارى اني فلانغفو نين كل سبب بيجتي فلي كل فيلو اسلام يا كونو سيغاتو لا اليهود يهود يو والنصارى اني نصارى ونو يكريتشون والمشركين أنيف لانغفو نو لاب باباي بوليسونوي كوني اسلام يسرا بلادرون باس ريبن نكلو سبات دولا كريدلا بو نانا دي بويرا كوساينا او منو ريكو كوالا كو يرتي تشيندي وامادو ملحدون وي كو على يردتي كو كيرو يرما او تشينا تانتي بولو كاندا دو كمانا اتا وإننا في كل ركعة من صلواتنا ندعو الله أن يهدينا الصراط المستقيم وأن يجنبنا طريق المغضوب عليهم والضالين ani mamunun fillah aw ene de bala ko dugo ke anseli aussi ihdina as-siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin aw ene de bike ko fuanga araka bela anseli aussi ko ala aw ganda kabla sirat leneka sirat jumay مغو كسرك علي نعمك مغمنونغا صراط الذين أنعمت عليهم أسلامه نعمة نفلو دمائد أنا نيون نجد قال ربك يعفو قال نعمك مغمنونغا يأكل كوي جنوني كوي مافو أيمون جتي كتمنيس من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Yado nyara ma de kalimani Allah fura ati fu ibla jien soro nunga alera kon mbolo ni na folo soro la kaba bolo fen mon soro la bana amadam ne foi make anga don baba do ko hakimu do don baba ko koni adama de soro dana jien farkolo ka yini fen nunu koni adama de ka adama de ya dana uma ko foi ma fareka dan fara foi tini bagaw ni yonje dan fara tini bagaw ni yonje bagaw be dominike awa ka fo nyonya bu fei ku da ku lafiya bagan do be alubu ka sollabe ali fe dan fe do be kono bi nyadla ka do kono ubu ka lafiya chugo do bu nyama ya ebe fon fen ki yere adama de yana ki damu nay wera ba beke bagayana ko kuma ni adama de dana uma ko ni danfarati ni bagamje o fo e ka bara de ke ala hakli min dima ko hakli bara ka ala doni o hakli ka ala bunyani o hakli ka adama de gashi sigini o hakli ka jogo bagaya jogo gien ka bo yerela ni o hakli ka adama de bunya koloshi yere ka ni o hakli de danfara adama de bagam yonje ni adama de min ni hakili bilanga ita hakili maya baroke bagaw ngafsa ka temeka kadaka bagaw ndai andaya eta ka kala ki nyeto ale bi ma nyeta kula na bena dinga kono mo ba hinam ne gatli gwan dire fe foiti nyena ni bena dinga kono mo ba nyini gal folo me ko iska ka kene akoy yendeo eka jogo bi ere de sigile bi ngali ke est ce que nintiki ka kene ala kota tebli de est ce que aka kene ibi mo tiki do ay fini do est ce que aka kene ibi chemseni do ya ke be ka yere ke ma façon do est ce que ka kene aklima bi yere kata efle yetugo mina ni parli do parlite ni sarado sarate ni yetugo ina ni bonya do mate ma bonya ni yechugo ina munu ye blanna iti kupengi kusigi wala ngaka bonyona kabala ka jenda pente wala ka kusigi bonyona ka ini lafia ka chenye kabala ka jenda shitilla ben ka amagaya ka amana kabala ka jenda adama de fini de don wala sa fini ka ke zina ila khudhu zinatakum inda kulli masjid ala fini retto wala ko zina da fini mbela make masri rebli ay ke malangulo e mo nyakoro awa natara mso fana ka bundala kaba ala ka jenda kabi mso na je kono asuturali mso ka yere ma blain chen kala ka fe masri le do yata akorota kwa kainde ayi akorota kwa kainde e ka tabani ta ni to bu ka film koro labe u ka dine film walmo kam mo ba film e ka ta laje wala ka film nu masriya bi na soro ko ubo do o mo bawla walma nu bo do ka o muso bawla itai tai ka tayre shirshike ya do adama de ka konyo do o de ka do la herema do ye chuko ka nganye do mina ka tebe don tawka halan fleur mina bi akotiena ka tie chugo na tabe rob de mari nga atabolo de aka fofu atabolo de toé ay mini jube jonna ko ya aka rob de mari do na fele men kala we san fela de numbe boala katiki ke akana wolula en fait ya folo ko yam so de bununu ko ni fem valeur ma de mo manga ye na tigirete wa beba donc ko o fikrai o de kai aka bonya bodela aka bonya bodela o ni nana bombo to sida ni makwa bi dota ka mwa mi be fara kono e bode tawo mi walangale do ka ba bombo kisemle afoni foni farama u bana sa de ni yota adore la mamnu be nyu ba ko de
mana hakila ko kanangolo yarali ko de o koro e ke civilisé de kasoro ka nga fɛn min dogo ko kɛ kunba ye mɔgɔw la n'o de bɛ valeur di e ma o bɛ bila n bɛɛ da kan e ma ye muso valeur dɔgɔyara bi ka se hakɛ min na ni hali ni min b'a fɛ a ka jibidoni ka sanga wuli a bɛ muso dɔ kanangolo jaka hali ala ma taa marasi nka muso hakila ko nin bɛɛ de ye civilisation ye ko nin bɛɛ de ka ɲi hali marasi o ye musow langolo foto kan fura ni donna sugu kɔnɔ fura feerelaw kɛrɛfɛ ɲɛ tɛ se ka jɔ fura carton kan ni donna bitigiw kɔnɔ supermarché walima pomati bitigiw ɲɛ tɛ se ka jɔ o kan an yɛrɛ ka panneau o b'a tɔ dafa nka musow ma wuli k'u ka hakɛ ɲini na dɛ olu yɛrɛ bolo nin yɛrɛ de ye kodɔn ye nin de b'a jira k'i ɲɛ yɛlɛlen don nka shetane ka baara don shetane ka baara fɔlɔ ye jumɛn ye min ka ɲi k'o lagosi yɔrɔ ka tɔgɔ jugu da o la min man ɲi o mankutu i yɔrɔ ka tɔgɔ ɲuman da o la n'o tɛ bɛɛ b'a dɔn walahi ko adamaden suturalen ni fini y'a labɔ o de ka ɲi ka tɛmɛ ni fini m'a labɔ kan wa an yɛrɛ fɛ yan ka kɔrɔ ni fini ye muso labɔ o de tun ye hɔrɔnya taamasiyɛn ye arabu fɛ yen fana o de tun ye hɔrɔnya taamasiyɛn ye maa min n'a na kuma don ka bɔ burusi kɔnɔ a tɛ ko kalama fɔlɔ o de tun b'a ka fini yɛlɛ f'a kunbere la fo segukaw tun b'a fɔ o ma ko dankunbere ko maa min ka fini dan b'a kunbere la tubabu de nana anw ka fɛn lagosilen kɔrɔ an bolo dankunbere ka tɔgɔ kura da o la ko mini jupe ala ka bɔda de kan ye koyi an ka nin tubabu ko in kɔni hali ni tubabu ye pɔsɔni tɔgɔ falen dɔw b'a min ka na k'a masiri dɔrɔn est-ce que u bɛna ko dɔ masiri walahi bɛɛ y'a dɔn ko adamaden tɛ adamaden wele ka taa nin ma e ka jateminɛ kɛ n'i ye tubabu faamaw ye k'u bɛ wuli ka tableau kɔnɔ ba sigi ka ɲɔgɔn ye ba kɛ k'u bɛ gɔrijɛgɛni ka hakɛ ɲini ko i sigilen i bɛ a bɛ kɛ komi i bɛ diɲɛ wɛrɛ de la hali baganw ka fisa a ma i tɛ bagancɛ ta wasa don bagancɛ la abada nka adamadenw bɛ sigi ko ka sariya ɲini k'olu kɔlɔsi ko ka sariya ɲini ko k'o fara ko ɲumanw kan a silamɛw a y'a to an ka kunu koyi n'o tɛ a ɲɛkojugu b'a tiɲɛ dɛ n'an m'an cogo dɔn a ɲɛkojugu b'a tiɲɛ bana fo an ka segin ka na an ka diinɛ kɔnɔ kumaw ma n'a fɔra i ye ko ala ye nin fɔ a fɔra i ye ko alakira ye nin fɔ sallallahu alaihi wa sallam n'i ye silamɛ ye kuma banna koyi a tɔ karisa y'a fɔ ta bɔ nin fana ko k'a bɛ daga nin a ko a bɛ daga ni dalilu jumɛn ye silamɛya tɛ dɔrɔn bɔn ne bolo fɛn tɛ na ne bolo e bolo ye jumɛn ye n bolo bɛ se ka na kuma sira fɛ o ye i ye baasu min kɛ dalilu min b'i bolo nka ka e yɛrɛ fɛla kɛ ten dɔrɔn i ka zawuku mana sɔn min ma ni ko min cɛ ɲɛna e yɛrɛ ɲɛ kɔrɔ o bɛ sira di k'o bɛ bɛn ni min cɛ juguyara i ɲɛ kɔrɔ i b'o bali silamɛya tɛ kiiri ten dɛ o tuma an ka filɛ وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ni aya laban yɔrɔ de ye kuma laban yɔrɔ dɔ don ala ye kuma minnu fɔ ka kɔn a ye a fɔ ma ko alwasaya al-ashr bilasiralikan dɔ ala y'o fɔ ka sɔrɔ k'o kuma in datuguni nin o bɛ silamɛya juguba dɔ a y'olu jate a ko anna hada sirati nin de ye ne ala ka sira ye nin de ye ne ka sira ye awa silamɛw ala y'a ta jira shetane y'a ta jira shetane ka cidenw n'o ye shetane ka hizbu ye shetane ka sira dɛmɛbaw olu ye shetane ta yen olu y'o appuyer k'o sira jira bana e k'i ye silamɛ ye walladina amanu ashaddu hubban lillah maa minnu dara ala la yɛrɛ yɛrɛ dɛ olu bɛ ala de fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan parce que sisan falaka al-ikhtiyar ikhtiyaru kɔni sisan o b'i yɛrɛ bolo
fakhtar li nafsik de bala jisabi munda ala ko koni ne kasrai mustaqima ko sira klenedo kana vle kono gwana islamaya kunata de sira duma jenge kuyi kana ke nyeba na kono gwana nga sira duma jenge de ni dunga de tlonge ga dama duna da de sira ma jenge kuyi e qur'ane bambulu amayela ba ambe bu qur'ane de ka ko fasari ni ay compte ga nyon ye fuila do be fe wara no fede te de ma fo tila fu msemani munu binna kuma nye fo chugo ni adama dunga tila fo o tika bandu kulu koka o kera hali sahaba ni nyonche ala kira nyena manyena sallallahu alaihi wa alihi wasallam nga amasa kaslamo jumla ereke do kumbe koroka do kumbe tlibika o be kambe kubita ala yoro do te sraka de ayu laje kanye do te sraka dotuna bon day mini ga ko dis ala ko ni ne ka sray mustaqima sirat linedu fattabi'uhu ayatu no fe ayatu ala ka kuma fole no fe ayatu ala ka sirat no fe sirat linedu sirat jingeninde o da to ame kuma info ka se aka ka fo la me te shuala kuyi ambala ko kuma munundo balabi kaslamaya ke dibitibi la ko ye ka ke shuala ko ye bo awte non ni duguma ko de ni batinu ni o batinu ko ide o e kelin ngode o batinu tse ka boko kele boli mo ka de ti soso de ne ma fo batinu ti bolo de o era ma fo ko batinu o batinu bena ke zohiru ya anga chugodi ba mo kuma fo bitlaka kuma chien eko zohiro e kenakanda ambe jebe mina bo eko ko batunu bi bo eko e konona e ko gindo ko eni ala jako jugu ko o ayo gindo dema bo ene bo gindo do ne no gindo bora kebe no bola an zohiro tuguga ambo fam eta ni ko ni mama ku ka batunu tu bolo sokono ini matikelo anga ni inna kibina seljita tugo warake kenaka ko e batuni wali am tasili misilla isigi mbe ko e be seli batununa cena am tsugu fam am do fam de ibi wula am ta zohiri de ke nyon fe misilla am ba don la ki islami Umar indefo Umar bilal islami ko nyemo wala indefo ako awa wayu de miji ga nyefo kire ka ko ante kire wayu ko dablala ni ye nyuma mbanya ambi kumbeni ni ye o tana bangi o kele ino ambi mi ye ambi kiritike no de wa yuti jiga ngare oro de fo mo wa ko yindi wa alkira yindi fo sallallahu alaihi wasallam qali tarakat la maut siraminga layluha kanahariha kwa shuna klebe kaka slamete dibidibila ko yishu ala kote ainin ki ainin to abe qur'ana abe nyefo alkira ka diso ya be nyefo sallallahu alaihi wa sallam ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله نين تا قران ايه ري افوكا غوغوي كو ولا تتبعوا السبل كان تسرا ورا ونوفي جا على ريا دون عليك دلنا كدون كونو دومنا شيطان بنا سرامسون لا كانوا داترون نزرابات لينا او de gara de alikira gadi sa do bin kuma wala ko akana tugu sira wera uno koray ko mo bena na sira wera u masri tugu kulo koka do bu tadambe kata alama aw do tabike ta sira wera wi a bede bina ka a yini ki bosla ma ya sira batlininga ki blasra misenife o sira miseni tsegi si alama o bitaniye nga yakono angan hakli to ayala de o da to islama kena gango do koy wallahi ni de bilafia ni nyeshi ala ko gere ma wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa ni nyeshi ala ko tlini mai bilafia di ngana kunna na keshu ala kuni dibidibila kuye auten ngalama onde be ngalama ni mbeta vraiment ate fam quoi
جينا بيرمنا السعادة ما دي وكنوا أتفهم إيه النبي يومي إيه تجدي bo duniya sisan ni te nabi yoy te cide an be ba nyeni qur'an de la sa an be ba nyeni ala kira ka ali saudi sallallahu alaihi wasallam o qur'an e kuma do jele fofle ala kira ka kuma jele yira kodola e na be ni kanware yola e kwa an ga nyon fama mi nyon fama wala tukuni ala dungo qur'an ko na fora nyongo ko abi sigi kana ala ko di kira ko abi sigi de ba abi sigi kana ala na ka kira de ba ema kira baloli do mamina nu fora nyongo do bina kira de ba jalat ke ani kira teidu akuma kamimbe anana ni kitab mi ambe sey kanu de fle nay on sama dine kula ambe sey kana de amina qur'ane de fle ambe sey kana na afamu masro ayala eminana laje na famu tila fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun ni ka doni masama minga doni bitali na woni nga sa angana bayini ngali masa makilinda be don sa mo mani inni soja chugo ko e ngonde e ko nyanga karam way ay e mana bla hey fanga fedo de fam ala de bi jon don kateme ireka nga e bi yere don kateme moko wala ke bla yoro na sori sira e wallahi bado ni ma se fana ibado adama do nu ni sojara nu yikanu bi ka doni sero mina e kana barake nu e ka barake e rabi min do yere la ini ala chela dai ni te min don anyeni wali kubla kata nye don bado fi an jaman deserandila ala ka boda de kaide aha ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون ala yere babla sranini la'allakum tattaqun mun wasu ada sra alani وقال ثم جعلناك على شريعة من الأمر أوا نكما يفنا أي نفوا بني سرنا كودك كم كوفي مساكم قوي أيلوكا مثلا بومية أكو ثم جعلناك على شريعة من الأمر كو كوفي أي فنا كشريعة دوكا من الأمر الدين كله فاتبعها ويكراري فاتبعها تقو شريعة نفي وقرأي بني سرنا كوكا مثلا كوفي على ينك ما ينفو يا دون قرآن يوفوكو manto fe on fente mena yi sharia do dabema kiraw u te fonyo ngo mina fiew no obey kire komi worona fere we tawhid we aqida we alaka kilbandie na amma ala bato kechugo yawla ikomu ka selu kechugo yaw ka shun kechugo yaw jaga bo chugo awa nimbi daga ninji daga fo ko nyonya do be manto ni nyonche ula ka sanga ala e mindi ka kirama iklila ka fi ula ibasoro nabi ma do tlila ko do fe do kun daga mbe na nabi ma do tlila ma daga alika mugowi wi ala reka kiri chuye fa'alu lima yurid yaf'alu ma yasha basoro ka busatu balula ala fe do haram ya bani sirala kauka ngasla ma yakono basoro luma haram ya islamuka Isa ka mugo basura ala fe do sharia do duluma bato ke chugo do duluma basura Musa ka mugo takinteti ko miseli watu ni seli ke chugo ni seli jete taw misali ala awa bokmana ala ko krama yan man sala ka baro bole ko fe ako ko fe sanana sharia ke ere min al amri dina kula fattabi'ha tu o sharia inofe tu itali nofe min dirima ango yoro fana fam yaro kuma kuro fana be sina habbe bora ala yoro ko ka ko nyami ko ba da boka ko di nyami ko bibli kwani taurata kwani fe kape kili kape ala ka kuma ala de ko on ma qur'ane ko ni tof lay ku amro ya yelema o te bi chrétien nyamo o ka be kunu ka be ka koro ku ya yelema o fora ka be kira yere balole samba kire ni kobi ko taurata tigu ye taurata kono kuma we yelema do ala injila tigu ko injila kono kuma we yelema do ala qur'ane de bo confirmer on ani mam nani sigi o fole ko be samba kire ni kobi abe kili ape ala ka kuma o te chinde o
anga fo o ye tiɲɛ e bolo sa a bɛɛ ye ala ka kuma ye sa an ka fɔ ɔhɔ e dun b'i pan kira ta kunna ka taa dɔ wɛrɛ la cogo di e m'a fɔ ko kira de ko ka di ye ka tɛmɛ bɛɛ kan e kira de tɛ e ka kira ye o de ma ci e ma wa e dun pan o ta kunna ka taa dɔ wɛrɛ la ka sɔrɔ a dun fɔra kira yɛrɛ ye ko a yɛrɛ ka tugu a ta de nɔfɛ min jiginna a kan ala ye min d'a ma ko ale yɛrɛ ka tugu o de la o fɔra kira yɛrɛ ye kumaban dɔw ma ko min dira kira ma ko kira ka tugu o la ka sɔrɔ k'a fɔ anw ye ko anw ka tugu kira la laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju allaha wal yawmal akhir wa dhakara allaha kathira ko kira yɛrɛ ma ko min jiginna a kan dɛ sariya min dira a ma dɛ ko a ka tugu o de la anw fana bɛ tugu ale nɔfɛ o la ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون ولا تتبع أهواء الذين كي كانت تقوم غوني دوان نفي لا يعلمون ما من تكون ما من تكون كو كانت تقوم دوان نفي o ma mun te kodon ya wajonu ma te ala ko sraka ma te ke ka kumani ala ka jigine no e qur'ane bi ite kodon ko والله يعلم وأنتم لا تعلمون كما من أنت كودون كذا تقولي دوانو ده هذا ما دي على تابلة تراباني دوما دي نفي أنا يوني كولا ده هذا ما دي كوني نام مسون كتقول قرآن ككمانو أما سون كتقول على كلا ككمانو في صلى الله عليه وآله وسلم أبنا دي فين وكوفي وبين دوما دي الأهواء ندوا نكدي دمادو نتدلو فوي تعالى قال المفسرون كو تفسير كلاوكو نو القرآن فسر لو دون باولوكو وفي هذه الآية دلالة عظيمة كجرا لمبا بني آية على كمال هذا الدين وشرفه من دين اندفلنا بنياكا كادون كجرا كفون دين دفلي دين بدو كود ني آية بوجرا ووجوب الانقياد لحكمه ani ka a wajibiya silamɛ kelen-kelen bɛɛ kan ka kolo nin diinɛ ye ka minɛ diinɛ ta dama-dama n'o y'a silamɛ diinɛ ye وعدم الميل إلى أهواء الكفرة الملحدين awa ko abada kana jɛngɛ ka bɔ a silamɛya ma ka taa maa minnu mago tɛ ala la u mago tɛ alakira la u mago tɛ alako la kana jɛngɛ ka bɔ silamɛya ma ka taa olu ni dunga nɔfɛ parce que olu bɛ kɛ ka kuma minnu fɔ o ye ni dunga dama de ye dalilu t'u bolo o tɛ kuma ni kitabu ye o tɛ kuma ni nabiɲuman ka kuma ye kuma yɛrɛ ko firawuna ko firawuna de b'olu kɔlɔsi firawuna ma se k'a yɛrɛ bɔ ji la o b'aw kɔlɔsi firawuna ni musa karila ɲɔgɔn na o labanna cogo min na kuranɛ y'o ɲɛ aw t'o ɲɛ dɔn kuranɛ y'o ɲɛfɔ parce que k'u tɛ fɛn de dɔn la ya'lamuna in de don maa min yɛrɛ tora ji la a totɔ ji la a silamɛyara ala ko a ma ko c'est trop tard kuma in kɔrɔ de y'o ye parce que kuranɛ ko sisan wa ko ka sɔrɔ i tun ye sɔsɔli kɛ ka kɔrɔ o kɔrɔ de ye ko c'est trop tard a tubira retard la a tubira kuma min na ala tɛ tubi minɛ o kuma wa an bɛ k'o dɔn dɛ anw bɛ waaju bi nka don min na e yɛrɛ b'i yɛrɛ waaju a tɛ foyi ɲɛ yeli wallahi kuma bɛ tubi la kamalen segin ala ma kuma bɛ tubi la kuma b'a la alakira y'o de fɔ sallallahu alaihi wa sallam tubi bɛ datugu ni fɛn fila dɔ la kelen ye foroba tubi bɛna datugu ni tile bɔra a bɛ yɔrɔ fɛ don min na ko maa o maa n'i k'o don sa ne limaniyara ko ala tɛ sɔn min ye o ye fo diɲɛ yɛrɛ wulitɔ pewu o y'o kuma ye nka ka kɔn o ɲɛ adamaden kelen-kelen na ka tubi bɛ datugu ni jumɛn ye n'i donna sigara la ni sera ngɔnɔfile la o dɔ b'an bɛɛ ɲɛ كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق ودوبة بيا كوني نسرا غونو فليلا وبكم ومانا كي تو دينه او ديننا ومانا كي كانا جلياتو حكي او حكلا وكما باسورا سا إما غيرا وكما باسورا يكي ينينا nga itseka fenfo mo yibli
قرآن ودم مسألة أن يكون وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد كو سيسكر بتجر بلا على بنا نتشهدي سيسكر كو وبنا نتشهدي وجاءت سكرة الموت بالحق سكرة الموت ويسيجل يدي سباتو بني مكرمك كو وبنا نتشهدي وبتجر بلا غيبي تشمي ودو تشين لك لتاتي تشين تمين نفا تشين تمين سي على مبلي okmana ikatubi kasigi alama ajala ode herei aslam waraka la jesa niko ni saraita ala kula mumna fi shukna mumufo ha mamungu ali madda alala nasara mamungu isla antiga fuiki ema ni islam fatura ko munum beke abe jigi sigilawndi parce que si wara fuita adama de ibli kabi kam mana do saya banana kaba isi bana idabali bana idongo bana idonyoro bana atode saka ko sigi atima abora masamin fe ni ata to de ye ofi ko ka hina yini aye ka kalfa uma ka fa ala ka yingusa ya mayanye oneto sraka amna mungi fuita mbuluka ki idun tsika taka saya indan inwana kana gwele unjama temenaya abebe du kholosko kullu ma fawqa turab turab kullu man alayha fan nyene mayimbe abede nyene mayimbe bina kunje na adama de kasson kasigi alama kabaka akadila fana tubi datulan flana oye ni nisira ngono flira o firawna minu be ka ala la goshino ebi ko ke fierté ka kulu be firawna ya de ka ulu mogo te ala la o firawna yere min flo ida qur'an de ama sala firawna ko égyptien di malien te de firawna te malien de égyptien di firawna ala musa de ci ama ka nige ka dese ka kuma be fo ay ka dese ama so ka ko be ke firawna ko abada pati so soro je jarala fa maya jamba bulu na yi cinfo o yi cin na yi ngalo tige o yi cin amala sara ayi ala ya wele ayela qur'ana kono ala yi firawna ka kuma jugu ba fila barobo e min ki ye mulhidu ye ki ta ala fe ni lame mamunu ye firawna ku ka sinye ni lame ala yi firawna ka kuma jugu ba fila barobo on yi qur'ana kono firawna de ko misra kauma ajada ko jugu fe a wolola munu nyena aqulu ma alimtu lakum min ilahin ghairi akonete ala wala da'awla ninete koy ma tiga soso nyada wolola munu nyena lubeyo yani ga wolo mi ala ya ngama shi masega soso ani mi madala beko ajara firawna ko ana rabbukumul a'la akone de ka ala korotali firawna yada ko jufe akwa ka kangoro sigima ko ka joli fenjado jo ale ko musa be ke ga alamin ko fo ale bina ta kulaje kale ramadala ni chendo ngani asro chemba kula hale ba kele parce que ale de ale inna rabbaka labil mirsad ala te koroto joma ko ala ka mumina ka sabali e korodo yana anfle ko jugu baw balaka ke ando ba bon tiena ni sur islam e tien est ce que ala kun naninge est ce que adu ko lo kun yere ko ningera nintigi est ce que an ni kun na bossa al mo boku kale nasura ala ko tien ninga ke nasisa foite kula nyembebe ke ebe o min fo qur'an e fe min benye fo ngo manga o yeni vo ala kirama ko ifle kan mi fo nasura ni tiede qur'an yi tie ka bo ala yoro ala ka belekse sanjila ma ko jiganga fara jiganga ko mi sambe nanga tuna na ala hina nuna ala make o fo ba do tla ka sla be ya ka tu ala kirano fe don ba ko nya ala bini mbesa balike ka nimbe munke ode ka jon kuma dagbere ani fana abala ka sebunya de jira
ni ay adamaden be girinti ni ko kera la adamaden girin wuye jmenye ni ma teliya akan nata kanda amma aladu ibala ka ala minneni ibala ko de ka fiye sama ibala ka ala minneni ibala ka tama o de ka dugukolo ko ka ima dugukolo wɛrɛ sɔrɔ ibala ka ala minneni ibo de ka kabakolo jukɔrɔ ibala ka ala minneni o de ka ni bi farikolo la ita yɔrɔ dɔn ita dɔn a ka fiye a ka jɛ i t'o dɔn n'a ko a b'a bɔ a bɛ se ka bɔ sisan فتعالى الله الملك الحق أكمل أو فاما بجرين جودي كم هم باميري جوبنا بس كمين بالك عنني أتي ما تايروشي فلو أتيك تايروشي إبي دوغم غوغا ماللا أتى منو يكون جون نونجا نو بوليدو جو على تيرودا على بو يرودا غي وبالك بالو على كهينا دلا nete ala fɛ o fɔba ka ca mɔgɔw y'a fɔ ka kɔrɔ bi mɔgɔw b'a fɔ hali sini mɔgɔw b'a fɔ wa ala yɛrɛ sɔn bɛ a ka fɔ dugukolo kɔ kan i sara b'i ɲɛ lahara ye nka ala ne mɔgɔw de ti s'i ma ayi o ti ka fɔ dɛ ayi ne mɔgɔw ti se ala ka fɛn dilanenw ma ne ye kafiri de ye ne tɛ dugukolo fɛ ne ye kafiri de ye n tɛ balo dugukolo jukɔrɔ ne ye kafiri de ye n bɛ nun datugu ne tɛ ala ka fiɲɛ fɛ n'a ko fiɲɛ ye ala ta ye ne t'a fɛ bilen jɔnni y'o fɔ ah ni ko se jumɛn bɛ adamaden hali ni min fara ka yaada n'a fɔra ko masakɛ don b'a sɔrɔ ni kɔngɔ y'a minɛ kara ni minɔgɔ y'a minɛ kara ni sunɔgɔ y'a minɛ cogo tɛ yen foyi ah o ye minnu bɛ se ka fɔ olu ye nin an bɛ tɔw to yen ala ye faama ye koyi ngo ala ye adamadenw dilan ala ye fɛn o fɛn dilan a si tɛ ala kɛɲɛ a bɛɛ de ala m'a yɛrɛ majan wa ko ale kɛ bɛ k'a ka dafɛnw lameleke o wallahu min waraihim muhit i tɛ se ka taa yɔrɔ la o taa fan tɛ yen o kumana o ye min ye segin ala ma i k'i yɛrɛ kalifa ala ma la malja'a ولا منجا من الله إلا إليه ما تسيك تاكا على الدم ما تسيك يرى كالفا يرلكو بكيش علما فنينا يرى كالفا أين لا ما يدعو كلوا فكون نعوذ بك منك أبد تغيني إيه على فكابو إيه على هردك جانتا ما شيسيكا دوات تغني على قوابي هلك يجير ولا يجار عليه ala de bɛ se ka jɔn tanga nka ni ala ko a bɛ min s'i ma maa tɛ se k'i tanga ayi to an ka ala bonya dɔn han وقال تعالى ala ko ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل ko a kana tugu mɔgɔw ni dunga nɔfɛ maa minnu filila ka kɔn aw ye وأضلوا كثيرا wa u ye maa caman fili fana وضلوا عن سواء السبيل u filila ka bɔ sira tilenni kan ni aya in y'a kɔfɛla lajɛ kuma in ala y'a ɲɛsin nasaraw de ma ka nasaraw fataniya a y'a kɔlɔsi a ka tugu alakira nɔ a kana to min ye yahudiya karamɔgɔw sɔrɔ o si ka aw sɔrɔ ya ahlal kitab la taglu fi dinikum ghayra alhaq sɔrɔla ka nin tugu a la ko a kana dan sago a ka diinɛ na ka fɛn fɔ min tɛ tiɲɛ ye den tɛ ala fɛ o den tɛ ala fɛ isa tɛ ala ye isa ye ciden de ye wa isa alayhi salam fadenya t'a ni alakira cɛ dɛ a ye alakira ko fɔ ka taa ko ciden bɛna n'ale kɔfɛ k'a ta cɛ tɔgɔ ma k'o fɔ a ko ismuhu ahmad k'a tɔgɔ de ko ahmad ko nasara karamɔgɔw ahlul kitabi nasara karamɔgɔw a kana mɔgɔ minnu filila ka kɔn aw ye n'o ye yahudiya karamɔgɔw ye a kana tugu olu nɔfɛ olu filila wa u ye maa caman fili y'a dɔn ni diinɛ ɲɛmɔgɔ filila a bɛ maa caman fili dɛ ala k'an kisi a ma dɛ a to imam ahmad ka lajarabi la u ye ko bɛɛ kɛ ko imam ahmad i sɛgɛnna i si kɔrɔbayara hali yɛrɛ ka tawuriya kɛ ko maa dɔw ye tawuriya kɛ cogo min na
halika kuma info amba don inte duskuna ka foko qur'ane davin on bi ka kila don ba boda do ini akwa bada akoni don ba fla akojja makulu chama ne be fla no fe asaballa fa alana balaw inteme ka kuma into anoda ambe bo kuma de numa bi alaka de me kofe na yahudiya don ba wi tawrata bayyana ma wa be abe so ko bunya ini de bunya jen na fulo jen soro qur'ana ya nyefay yahudiya karamo be alakira don qur'ana o defo الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم أي كتاب دي مامون مبارك ردون كوي وقرآن تشنتيالي دون كوي كم بوديون دون تكومنا لو يتشنت دوغو مغاما جين أنا نجوكو دون جين نادي جين يني ما چامان بان جينا جين كانوي ما چامان بان على كولا kuma do bu fo mo be tlaka ban kene kan kuma do so njugo fo itala nga atiba ide ne ka body tella nga soro tala alaka boda kan wa inna an-nazira fi 'alam al-yawm koni je flebi yara bi wuduhin juhud a'da' al-islam ki bayi kene kan kodu islamaya jugu chesri be chumna لتمسي حقائق الدين ومعالمه اسلاميا حقيقه انا تمشي كلو توشي بايديهم وايدي المسلمين ويرب له بالدوكه وباين رب لا يرب الدوكه فقط بون الدمنا فردكو ام بكفرو كسوتشي نام بولي انو يرب بولي غبي كفرو بك اون ولو يرب اون دين كوكا كو توشي وبا كيلو كجمانو كا وبا بناني siyasa we min ba yelema butla kana an yere no fe fanga dugula fanga sla be sigidawla kana an yere bla an yere de be wuli kan jesri ka bloki bo fuka tla me ko do de toucher ka boy ka yawdiya tabla no na ka kafiru tabla ko okma seto de fleur mawdu yere la ini massa ko ni jien flebi fen chama be sena e bolo inte fui yaro ode kele yea mamunu somi ka jawba fe ka sai sembonna ninti ka kwe isembonna ni dine wore mo ka kwe isembonna ne kafiru ka kwe wa fa ka slamay de kele nay ga emi somi e ba ko ndote fui sa ato anga domesa e kafiru am ko minon jama tambulo ya hey minan ko ni dine ko tekele de ango rofa minan ko ni dine ko tekele de mo shima fenvo ma minan ko la wa minan nun bete be da makaka minan nun lalla ko hal na yare an jesriya jamana chama be bi munu balaka kodo ke ko wa kun fen nun la yoro la shabe be na minga chala atoko bi duluma bunya bi duluma te fa apparemment fe do la yoro la fara jebe fara fimbe shabe be o jena tike dunya kuro ya ala dunya munun di adama dema na ba yare na fada nga kuma be mi no fe we dine ko yorodi angana son anga dine de ka nyami ambulo anga dine ka sha'airu na anga dine ka maalimu angana to fenga bla onona ko tunu ana ko ni be kafiru ka chesiri la jabi kafiru bina ka fedo financier ya era ta do financier ko mingama chentewa to ubo to jona kana wardi ko ka kodo kembal awre be nisoja ke kunde bale budu arebe ke ga ko indeme kundo de kama e ma to war chamandi kana me nisoja nu ya fotele la ko ni jamana ye milliard mugandi bali mani jamana ye milliard tandi adira projet min kama no foriye ba foku gatana esesa eta dikundo anfleni obena planning furani auna ya ko danoya ya est-ce que dengolo de kungo yan fe ya mo suma de be demsonu na bana munun biya ma beka makorobal la doni kebe ki kenyani bana munun ya est-ce que olu fura binniya tension fura wolu danoya ku dunia
estoma be ba famba be la bi obo da no ya sumaya be ke mo fa ya obo da no ya ga planning fura war benna to di ka ko plaka ka to di planning ko o masiri ko fura ma do ka di fu yele la ako damne re ba so mana ta do so la ta pese la ko baroni o baroni be de be ke de wolo dabla lika bo sitanso ne ko on de chaili na cha baliya yawo o mum bi se to mo foto o jamana gari olu dunga chanawi ire ta don ko fara fika don fika ta jama ma yoro bawla e mamunu hijira olu ko ni o shere ere mana taka hiji jama ni ya laje ni nye dele ka arafa laje kam wo jigi to fle muzdalifa ka adama de laje ni fara finde ala kelengele pour que ga fara finde kuluye fona tara aka jabala wala mina ay afara finde ma be yoro mina ipsi ga fara finde chama yi ga bebe fara nyonga yoro mun ba suro fara finde kala kelengele ha to bu jamana ni Afrique be fara nyonga je jamana do kelembe ni ka chaya dai ni Chine ni Afrique da union zamade ni Inde ni Afrique da union zamade Indonésie ni oni Afrique da union zamade nanga Mali du kolo kabon kateme France taka la France population bali double fo sien saba wol ma flani ko nga olude bena fo ya ko nde ka tan o bitla ka don hakilla ko de ba jugoro enye to la bio to ro de fo ya ko farafika problème ko de don jango de laje bita dron jin nga yimi de kadon para o ka bla gore kon ni kwa angani ngoinge na to no ko ni fo sanda samwe i para yo kwa i parce que discours ala kan kishi ka ndanga ko discours de manzano ko zero parce que ale falere de ka atono falere de ka tankina tono te ka ale yena ai e bala nga fara fina folo tugu fle abi ya fama go anga na projet munu na ka janga na folo tugi ta fe ou te senefe sene to na folo tugu be na ka se fe no sene ni sinzi ko jamana kono asebale aba technicien taka bo jamana wala la kana fe sinzi fo barka be do ala santan ko kofe abena milliard chama surala anga na folo tugi so amade jini ga yimi de kadon de katata Dubai doro kana feri shini ka warni ali tam moado tamaro mas fanga soron fe akora te ganga du golo ti so ala goy ama kono ko amda ko ni tamaro turu kwati de yena parce que tamaro ka suma ya dangalo do de arabu fe arab jamana do ga barabe tamaro senay nin kuma mbiaw ko ni tamaro turu limay de ko ni a turu kwati de yena parce que ale be tanta jiri min do aka suma bana fanga ko jatemne ko min kunda be ka bi ashinina ma bira mungulu wallahi ma chama mbayele manani nema am chama fle ere ka dujele mani nema ka itunu pew ibe valeur min do dine wara ka kola yeto do ali yere tala kadaka ko imbe dine ko hukumu de kono mado lambe valeur min do dine wara ka kola masalan ni don flaminance ki le fla kuma kuna ya kuma aya sécurité mena ya ngubaka ay janibu min tawla bi ay ansizi janibu reka ni ni ko intaka laje a janga on yere de ba janga bunya ya katime hala yere kaslamer do bawka ni 31 kungan kuma lame abiki yana ko malien be chrétien eri dabali be banko kabri kalo mana jo ni ba fe nu ferile sra dalate ni shini jole ma ba ko beri de shinem ambo fe nu de ko sanga ta dande uma e bina ta mo videza mo te fe di mama kwanza de l'État fait d'idée ma ça ko nouvelle ko 31 vous voyez ça est la méthode aka sello e kanga do injira la e kanga sendo ni ndo ina muslima ere do de ide kalania foli mingira ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar ere islamiya ko baw
ulu bunya jira idela islamaya ka don ulu jira idela islamaya ka maalimu hali tele min bi fe ni islam to qur'an karana ngana mun doni do jiye kono na bora ide yinga eben no ni to yidi na ta to do ka to fay ha e maga alkaba almami ebe joli to no la madina kira ka misri ebe kibaraj men do la o abe imaju tambolo ya est ce que on de mbo de do ebe bo de sigili suro barudala ya abe balontana do ka kalier ta kaba damne kabe balondala indim semani wa yala nyuma de da misal ta la nyuma de ka ubulu era Fatima jala ki mina bi tro extra fere o kara o do kara balondai abe balondana ka kalier ta kaba dem sema fuka na se a ka kalier banima ala bi hake min do ababe da o mo killing balobla afaka ka fatia kala atsi na iselji tayena ahina bidula wa hali shini janaba ko do ba aba kuro la chugo do lay nga dangania yere tabulo kwa ke chugo di don ba ko te ko man ishtaghala bima la yani fatahu ma yani ko ni mi e kanga minge mimbe intéressé ikungo ni i intéressé fin wala i kanga minge optaki dan afla be se ka kuyi afla se ka da ni nyeshina mi mai bode nyesoro ko man talaba shay'an wajadahu aw ba'da ni femi nyini hal ni ma besoro bi dokon sora e dine ko te ka dukono e te de unte foi kala ma dine ko la adum bet abedum bi folo ambisiga kashi wartem te fe mambo ambisiga kashi ubeni mbo be bi tele privé kera ka jawana fa do be ate foi boni dina kote ere to fle do bi ikyoke ka laje abeke maganjiri la direct al kaba fle qur'ane balaka kala na qur'ane jigi abese aka na jigi abese do fle ate foi boni ate foi kala ala kala hadisa ko sallallahu alaihi wasallam na tala ala kala hadisa dola abe dore kala na tala abe dore kala ni seli kuma sira abe seli wele ni seli jok kuma sira seli bi jwala ngani mbela on seli jwala eno american dongli duru shile bebul dongli do bebi na kala la muso ba da no fuka ta ba cew ba da no fe fuka ta ba te mo kelen te fo kelen ko ka soro o fanay walkan anglais do ta don adola ali ta korodo yani mingala ni min dine go na bo amma mori kala nge bo ngon dine ko kon kemetto mo to moni yeti to paliku ate fuido ala kula kada ko amba don kafiru chesri be bi ka ko intunude ba tunu ni sira o sira obina no mado la bi sugola kabuitama unambe femi bla singoro e akla ko ibala kala janae chen num flebige amena obe santani kobobi wali samwa benne kura ni sungalo kunsira wati asoro kanal ka chen munum be no be fenkiri karawo no ba kode itsika asoro fika sara ni sungalo kunsira ba bebla fula nazara maingoi balantar dodo bimbe saraka koro ba bebla kuyera yina ko mundo ka slaba usugula wa bi anyebe fen chamana ka dlaka blas la mo sigoro bi dorete de kisugula ka bi ka dinama na ma so mi shita tlonge fende shi de valeur ka bunka te me fait peka parce que ne tay shi to de besina ne be ni ko nguna shi no te ni shi banali ka duti taybi kani shi do ko kunta ndafe wa shi nyuma yora me dem sen yakuma amunum fleni wallahi ishi nyuma yora de shi nyuma yora e dem sen yakuma de ka damne sinul buraha kana ibali kuyale ka ta se sandebe ma adama de nyuma yora de fle ni adama de bali kulama e ko kuna ayalla be ni wati dila awe bengaide ni adama de ko bawo ko ba kuna a toroba wala nama a toroba lama ayalla be ni furanje inde kono ngano furanje be kera dona
n'o furanjɛ bɛɛ kɛra dɔnkilida la n'o furanjɛ bɛɛ kɛra misigi lamɛnna k'i dusu fa k'i galabu fa k'i fagun k'i barika ban k'i jasi e bi ma adamaden dɔw ye sigida la bi e yɛrɛ kosɛbɛ foyi tɛ se ka sara i la e ka jateminɛ kɛ denmisɛnnin minnu filɛ ka nin sigi sen kan alimami denmisɛnw b'a la u si ma taa yɔrɔ la nka filɛ nin ye denmisɛnnin tigɛ koko ɲuman a bɛ maakɔrɔba dɛgɛ nɔ de e ko munna an ɲɛ tɛ bɔ maa ɲɛnamaw fɛ de munna an tɛ fadenya maa sɛbɛw la de e t'a dɔn ko den dɔw jira ka di nka den dɔw jira ka ko dɛ wallahi ni den ye sira faso dɔ minɛ ko a jira ka di de quoi o tɛ yɛrɛ jira ye dɛ n'a ko ko nin an denkɛ don nka sira bɛ sira la ni den y'a minɛ kaba tigi ɲinini mana daminɛ i b'i kun suli wallahi ala ka hakiliman d'an ma koyi ayi maa fila tɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ɲuman na koyi ɲuman ye ɲuman de ye juguman ye juguman ye قال تعالى ألكو يا أيها الذين آمنوا أو لمن يرى لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء أكان نجو من أن أيرو جو نجو يا جو يده على جو مؤمن جو يده إيه ما فجو يه أمبو كو فعلني من النبي على بانغلا ماده على جو يا جو يده نتيجة على نيا وتشين يده ebe ala fɛ ala jugu i b'olu fana fɛ o tɛ tiɲɛ ko a kana ne ala juguw minɛ ani aw yɛrɛw juguw ne jugu y'aw jugu de ye o tant que ne aw bɛna ala fɛ maa minnu ye ne ala juguya olu y'aw muminun fana jugu ye ko a kana olu minɛ awliya k'olu kɛ a bisiɲɔgɔnw bisiɲɔgɔnya kɔrɔ ye di ɲɔgɔn kanu b'a kɔnɔ ɲɔgɔn dɛmɛ b'a kɔnɔ kɔnɔfɔ ɲɔgɔn ye b'a kɔnɔ k'a tigi gɛrɛ i la ka gɛrɛ a tigi la k'a tigi kanu ko an ka n'o don an ni ale ala juguw ni ɲɔgɔn cɛ o mun y'a to nin aya bɛ taa nin kuma ninnu na dɔnnibaw ko kɛnɛkan tuguɲɔgɔnya o ye dusukun ta de seereya ye o kuma laɲini ye jumɛn ye a karisa a ye nin y'a terikɛ nin ko ka d'a ye dɛ o kɔrɔ ye di u bɛ ɲɔgɔn sira bɔ yarɔ kanu bɛ dusukun de la o karisa ko wari karisa o de dusukun na ayiwa mun b'a jira kɛnɛ kan sisan ko karisa kanu bɛ karisa la ɲɔgɔn sira bɔ ani ɲɔgɔn dɛmɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn tulomajɛ min b'u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye u ka ɲɔgɔn kanu dusukun na o de ye o seere ye o tɛ wa maa min a tɛ tile fila saba si kɛ n'a mana bɔ y'i ka so y'a dɔn o kɔrɔ ye ko i ko ka dɔ tigi ye dɛ i kungo mana na a b'i dɛmɛ a la i ka hɛrɛ tana a bɛ k'i kɛrɛfɛ o de bɛ o ye kanu dusukunna kanu taamasiyɛn de ye parce que ni nin ma fɔ ka fara a kan sisan i bɛ mɔgɔw minnu kolonsolen don kafiriw la k'u ɲami kafiriw la u bɛna ko ayi ko dusukun de fɔra bon dusukun cimuru de ye kɛwale de ye dusukun cimuru ye fɛn bɛ dusukun na dɛ o ja de bɛ wolo farikolo la nka a bɛ ne kabakoya dɛ ne mana an cɛ sirilen ye kerecɛnw nɔfɛ bi k'an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'an n'u ka bɛn k'anw cɛ sirilen ye bolisɔnnaw nɔfɛ bi k'an n'u ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'an n'u ka bɛn ka tila k'anw silamɛ dama ye ɲɔgɔn na a b'i jigi misɛnya ayi i bɛ sin k'a faamu ten hali n'i ma kalan i b'a dɔn ko ayi ko nin tɛ bɛnko ye ko nin ye ko wɛrɛ ye n'o tɛ n'anw bɛ bɛn ɲini an silamɛ dama de kan ka ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ innamal mu'minuna ikhwa mu'minu de ye balima kelen ye limaniya ma se k'aw fara ɲɔgɔn kan silamɛya ma se k'aw kɛ kelen ye silamɛya m'aw kanu don ɲɔgɔn na silamɛya m'aw tin don ɲɔgɔn na mun wɛrɛ bɛna aw fara ɲɔgɔn kan silamɛya ma se ka mɔgɔ kulu o kulu kɛ ɲɔgɔn kan i tɛ foyi wɛrɛ sɔrɔ min bɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan u kɔni bɛ se ka taa fara ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn nege de n'o tɛ foyi wɛrɛ tɛ se k'u fara ɲɔgɔn kan parce que fara ɲɔgɔn kan minɛn bɛɛ ala y'a bɛɛ di muminu ma a ɲɛsin yɔrɔ ka kan a seli yɔrɔ ka kan a hiji yɔrɔ ka kan a ka bato jate da ka kan a bɛɛ ko ala a bɛɛ ko kira a ka misiri wele cogo ka kan a ka
fɛn min b'a siri ɲɔgɔn na o de ka ca ka tila ka hakɛ dɔ wajibiya ani ɲɔgɔn cɛ nin ye wajibi ye i ka nin kɛ silamɛ ɲɔgɔn ye n'o ma se k'an fara ɲɔgɔn kan an ni jɔnni wɛrɛ bɛna se ka fara ɲɔgɔn kan a fɔra ko an yɛrɛ dama de ka ɲɔgɔn kanu fɔlɔ an dɛsɛr'o la an bɛ maa wɛrɛw de ka k'u ɲini ko an n'olu ka ɲɔgɔn kanu ka sɔrɔ olu kanuni o ye haramu de ye o ye haramu ye dɛ ne ka kuma tɛ dɛ ala de ye kangari da ko aw minnu limaniyara la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya ko ne ala jugu ani aw yɛrɛw jugu a ka n'olu minɛ k'olu kɛ a bisiɲɔgɔnw ye dɛ a ka n'o kɛ dɛ تلقون إليهم بالمودة قابل كانوا كيرو علوما كانوا بدوسون لا بكيرو تقولي كوالي كاجرا كواكو كدي يبقى دمه يبقى فولي تشوف لا كتاداما يبقى سمان نفع يبقى نفع من كيكا نكاني من جبي أتوا أنغو داتو فلو كسرو كتبه n'a sɔrɔ e b'a fɛ ka kafiri de nege ka don silamɛya la an b'o ɲɛdɔn sa o kɛcogo kɔni tɛ k'a ka kafiriya kɔni diya don ala ye parce que o b'a daga n'o de ye i y'an fɛn o fɛn ye a ko an bɛ tile kuma na kafiriw nana kira ka misiri kɔnɔ kira bilala a ka diɲɛ bɛɛ de wele wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin o bɛ maa diɲɛ cogo di a b'a fɛ k'i wele ka don silamɛya de la nka o ni ne min ko e ma i yɛrɛ ta in ka ɲi a bɛɛ k'i ta kɛ i ta ye diinɛ ye o ye kelen ye kira delila k'o fɔ kafiri jumɛn ye yahudiyaw y'u labɛn k'u bɛna tugu kira nɔfɛ ka taa dɛmɛ uhudu kɛlɛ la ka d'a kan bɛnkan tun b'u ni madinɛka dɔw cɛ awusu dɔw ma dɔn kasaraju an ye kuma in fɔ dogo kira y'u natɔ ye yɔrɔ jan fɛ ko nin ye jɔnniw ye ko nin yahudiya kabila karimasinaw don u labɛnnen ko ɲuman kira ko k'u silamɛ yɛrɛ de ko ayi kira ko a ye taa fɔ k'u ka sigi ko ne tɛ n yɛrɛ dɛmɛ ni kafiriw ye filankɛ fɔw kan a ye taa k'u ka sigi nka o dun nin dun fana sɛbɛn bɛ dɛ an bɛ dɔ ninnu fɔ ka kumaw turuturu kun ka ten ka tɛmɛ ten kira ani bɛɛ jɛra nka a n'u jɛra cogo di a ka laɲini kun ye jumɛn ye u fɛ jɛ la ani jɛ ninnu labanna cogo di n'a b'o ɲɛfɔ silamɛw ye a y'u janfa dɛ parce que a bɛ n'u nege ka don ko la a kɔ tɛna k'u ma hɛrɛ ye dɛ kira ni yahudiyaw bɛ na fɛn o fɛn kan u y'a layidu bɛɛ bɔrɔtɔ a nana laban kira y'u gɛn pewu ka bɔ Madina ko labanna o de la ni e na b'o fɔ kira kɔfɛ yan ko k'e bɛna o kuma kurakuraya ko a bɛ tan y'a dɔn i m'a ɲɛ bɛɛ fɔ dɛ ko ne ala jugu ani a yɛrɛw jugu a ka n'olu minɛ k'olu kɛ a bisiɲɔgɔnw ye n'a ye nin kuma fana fɔ i bɛ dɔw kanbɛ non même Arabie Saoudite filɛ n ko américains de b'u kɔlɔsi karamɔgɔkɛ ne tɛ gouvernement kuma la yan dɛ an bɛ silamɛya ko kuma de la an tɛ gouvernement kuma la yan dɛ gouvernement ka politique ko n'u ka jamana baara o y'a dama ko ye anw t'o ɲɛfɔ an bɛ ka min ɲɛfɔ o ye silamɛya de ye wa min bɛ ka niveau la fana an b'a la k'o de ɲɛfɔ e tɛ président ye i tɛ ministre ye e kan ka kɛ cogo min na en tant que silamɛ i ni diinɛ wɛrɛ mɔgɔw cɛ o de ɲɛ b'a la ka f'i ye n'i y'o to yen ka t'i impliqué diɲɛ mara masakɛw ka politikiw la bi sɛ da ka dɔgɔ burufiyɛ la dɛ parce que n'i ye kuma minnu fɔ u b'a kɔ kari nin de ye caya to an ka dɔmɛ sa hali arabi o y'u kungo de ye u bɛ Saudiya kɔlɔsi u b'a kɔlɔsi fu de la motu ka fisa wara ma wara ka fisa tu ma e ye kɛlɛkɛminɛnw dilan ni nin ko n'a ye ka na baarakɛdenya kɛ n bolo n b'o la o ye baarakɛdenya de la ye o n'o tɛ ni Amérique ɲɔgɔnna bɛ taa k'a bɛ taa silamɛ jamana kɔlɔsi cogo di n k'a bɛ fɛn ɲini de la ye a bɛ fɛn ɲini de la ye a bɛ pétrole ɲini nɔfɛ ye an ka mun b'o la an ka foyi t'o la o y'a dama ko de ye an ko yan e min ye silamɛ ye dɛ ka to k'i kolokolo diinɛ wɛrɛ mɔgɔw la ka to k'a jira k'u ko ka di ye k'u kanu minɛ ka don i dusukun na k'u sen don i ka kow la u n'i tɛ ɲɔgɔn ɲɛ siraka o de ɲɛ b'a la ka fi donc o tɛ fɛn kelenw ye fɛn kelenw tɛ dɛ wa an bɛ u bɛ ko bɛɛ de ɲagami ta n'u y'a ɲagami dɔrɔn min ma kalan o t'a faamu min ma kalan dɔrɔn a bɔ nin ye tiɲɛ
en ye tiɲɛ a y'a ɲɛɲini wa adamaden ni ma kalan kɛ kana to ka fɛnw kiiri tigɛ i yɛrɛ ma ten n'i kɔnɔna filila ni mɔgɔ ye nin f'i ye sisan i bɛna karamɔgɔ dɔ ɲininka aw ko nin ye nin bon nin ye nin fɔ o kɔrɔ a b'i bilasira o ko ni ala jugu a n'a jugu hey nin ye tiɲɛ ye koyi maa maa bɛ ban nin ma a t'a yɛrɛ jugu fɛ o ala jugu ka d'a ye kira jugu ka d'a ye a t'a yɛrɛ jugu fɛ o jɔn b'a yɛrɛ jugu fɛ yan jɔn y'a yɛrɛ jugu invité n'i kan ka ala kira jugu de juguya ka tɛmɛ i yɛrɛ jugu kan i kan ka ala jugu de juguya ka tɛmɛ i yɛrɛ jugu kan parce que e bɛ ala de fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan i bɛ ala kira fɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ kan nka ni maa maa t'e fɛ e t'o fɛ i t'a fɛ i ɲɛ ka da o kan nka min ko kira tɛ kira yɛrɛ ye o de ko ka di i ye i b'o o dɛgɛ k'o gɛrɛ i la n'an b'a cogo dɔn an kɔrɔ bɛ dɔn dɛ k'i ko jugu bɛ naloma sɔmi dɛ n'o tɛ an fɛ yan i jugu kɔni i y'a dɔn ko maa maa t'i fɛ i t'o fɛ i mago t'a ka conseil la i ka kɔɲɔ ti fɔ a ye i ka denkudi ti fɔ a ye i t'a invité i ka foyi da nka sisan an bɛ ala labila ka ala kira labila ka ala kira jugu wele ka gɛrɛ an na k'u dɛgɛ k'u kun mɔmɔ k'a jira bolisɔn tɛ kojugu ye k'a jira k'a fɔ ala kira tɛ kira ye o tɛ kuma jugu ye a y'a ka fɛn kɛ bɛɛ k'i ta kɛ n'an sera lahara ala yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ kuranɛ ye min fɔ o ye nin ye kuranɛ ye min fɔ o ye nin ye kuranɛ ko k'an k'u wele ka na tiɲɛ diinɛ de ma silamɛya de ye tiɲɛ ka kuma fɔ ka nɔgɔ bɔ a la ko maa o maa n'i y'i ɲɛ tugu silamɛya la ala kira nalen kɔfɛ sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka sira wɛrɛ minɛ ko o sira bɛ se ala ma k'i bɛ ŋaɲa kɔnɔ dɛ wa man yabtaghi ghayra al-islam diina falan yuqbala minhu falan lil mustaqbal falan yuqbala minhu wa huwa fi al-akhirati min al-khasirin ko maa o maa n'i ye diinɛ wɛrɛ minɛ min tɛ silamɛya diinɛ ye jango ala kira nalen kɔfɛ parce que ni silamɛya diinɛ fɔra dɔrɔn ala kira nalen kɔfɛ o kira nana ni min ye de sallallahu alaihi wasallam foroba fɔli bɛ yen a silamɛya inna diina inda Allah al-islam o ye kabini an fa adama fo ka na se ala kira ma nabi ma fɛn o fɛn tɛmɛna a bɛɛ ka diinɛ tɔgɔ de ye ko silamɛya o y'a foroba fɔ ye nka ala kira cilen kɔfɛ n'a fɔra ko silamɛya dɔrɔn silamɛya fila tɛ yen kira nalen kɔ dɛ kira nana ni min ye de قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني نبى على فئات من مهود نفى أو نمي وسقط تقول نفى يقول حالي بيكون على فئة وين كده يقال على قلون تجاري على قا تنفى يقول قا بافى ما منو مسون كتقول كيرانو على يرد كو وكالفة نتا نكون بالفة كو كم بالما كو كتقول على كيرانو فى صلى الله عليه وآله وسلم mana kira sallallahu alaihi wasallam ay mauma musalaha o yi wele todi ani mauma jera i nege todi kundo i kado islamela o ye kira o ye wajibi de ala kira kan sallallahu alaihi wasallam ala de cira bema akanga ben nege pour que mo kado islamela e ma ala kira re majamuno dia fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalid alqalb lam faddu min hawlik bashite kana soni shima a fɔ ko ne kɔni ne da kɔni o ka fari o ye muru yɛrɛ ye mali kɔni da sa o kɛra o de ye baasi t'a la nka minnu da ka maga aw sɔn olu ta ma nin de y'a to i b'a dɔn u tɛ da farinya nɔ u tɛ damagaya nɔfɛ u bɛ nkalon de nɔfɛ ne da ya fari ne kelen ye wajilikɛla ye mali la min ta man fari e tuguro nɔ min y'i nege e tuguro nɔfɛ wa bon u bɛ silamɛya kɛlɛlaw bɛ tan de e b'a to o bɛna a b'a fɔ il est modéré nin ta ka nɔgɔ nin ta ka ɲi nin de y'a ɲuman ye nin ye jihadiste ye nin ye terroriste ye ɔ min tɛ jihadiste ye a tigɛr'o nɔ wa min ye modéré ye a donn'o na a ye tubabu dɔ ye wuridi minɛ yan an kana kebuyaba ye tubabu t'a si fɛ maa ma ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah farajɛ fɛn o fɛn tɛ silamɛya a t'a tigi fɛ ni n ko tubabu o kuma kɔrɔma dɔ minnu tɛ silamɛya de ko don n'o tɛ silamɛw b'u la yen u t'a si fɛ nka dɔrɔn ka laɲini ye ka se ka ko ninnu da cɛ ka b'u ma dɔrɔn
n'u bɛ tɔɔrɔ sɔrɔ côté min na k'o da cɛ ka b'u yɛrɛ ma abada ala k'an kisi tɔɔrɔ وقد كفروا بما جاءكم من الحق ko aw bɛ se k'olu ka bisiɲɔ ye cogo di وقد كفروا ka sɔrɔ u dun kafiriyara bima ni fɛn جاءكم min nana aw ma من الحق ka bi tiɲɛ na tiɲɛ min nana aw ma u kafiriyara n'o ye o bɛɛ kɔfɛ aw tilala k'u minɛ k'u kɛ a bisiɲɔw k'u kɛ a teriw ye k'u kɛ a kanuɲɔgɔnw k'u kɛ a kɔnɔfɔɲɔgɔnw e silamɛɲɔ dɔ bɛ yen hali t'a fɛ k'a ka telefɔni nimoro y'i ɲɛ na hali t'a fɛ k'a tɔgɔ mɛn nka i kan bɛ kerecɛn ma ko i terikɛ ye i kan bɛ kerecɛn ma ko i terikɛ ye silamɛ ko wɛrɛ ye cogo cogo n ko cɛ ye dulɔ min a falen nana siɲɛ fɔlɔ la a nana a bugɔra filanan dɔ y'a danga kira ko ayi a kana sɛtanɛ dɛmɛ a balimakɛ kan ko a ma ye a y'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah a bɛ ala jati ɲini n'o kuma in la ilaha illallah muhammadu rasulullah maa o maa ni limaniya a ka limaniya ye sɛbɛ ye dɔɔnin dɔrɔn a bɛ nin kumakan in dunge wa a b'a bɛɛ tanga hali ni juguya b'a ni min cɛ nin kumakan in ni min y'a fɔ a b'o o tigi hayiba dɔ bɛ na a yɔrɔ o tigi tanga dɔ bɛ na a yɔrɔ hali n'a sɔrɔ juguya wɛrɛ b'a n'o cɛ parce que min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan o y'o de ye hali ni nbamuru bɛ maa bolo an kama nburu b'an n'a cɛ an bɛ kɛlɛ la n'a ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah ko fa'an i sɔminɛ ka bɔ a ma sahabakɛ min y'a kankɔrɔbɔ kira ye mun f'a ye aqataltahu ba'dama qala la ilaha illallah ko kira ye nin taa ni ka segin ko f'ale ko k'ale bi kun y'a sɔrɔ ne ma don silamɛya la fɔlɔ nka bi la ilaha illallah dungew olu ye fu ye olu hɔrɔma tɛ yɔrɔ parce que u ka intérêt e ka intérêt visé don o dɔw fɛ nka diinɛ wɛrɛ mɔgɔw olu ko ka d'an ye sisan bolisɔnnaw fana bɛ ka fara a kan ala ka bɔda kan ye ne kɔni commencera ka siran sa dɛ an bɛ ka taabolo min kan a gɛlɛyara dɛ parce que ko minnu man ka ɲaami ɲɔgɔn na olu man ka ɲaami koyi ala ye kuma dɔ fɔ o de bɛ ne siran o ye jumɛn ye a ko ولو اتبع الحق أهواءهم لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن ko ni tiɲɛ kɔni tugura mɔgɔw ni dunga nɔfɛ o kɔrɔ ye n'a ye tiɲɛ tugu kalo kow nɔfɛ ka tiɲɛ tugu nkalon na k'o tɔ ye diɲɛ ɲini ko ye k'o tɔ ye diɲɛ dilan ko ye fasadati samawatu ko kabakolo bi wolonfila yɛrɛ de bi tiɲɛ wal ardu dugukolo bi tiɲɛ wa man fihinna a fila kɔnɔfɛnw bi tiɲɛ n'o tɛ tiɲɛ filɛ tiɲɛ dɔgɔyara cogo cogo e k'a to a damana bani a misaliya ye jumɛn ye ni nɔnɔ kɛnɛ dɔɔnin b'i bolo ni a sigi a damana yan fɛn wɛrɛ minnu bɛ yen n'u ni nɔnɔ tɛ se ka ɲami ɲɔgɔn na o fana b'u damana a b'a ka nɔnɔ ko magonin ye o nka ni fɛn wɛrɛ ɲamina na ni datu kɛra nɔnɔ na wali ni na dɔ bɔnna nɔnɔ na o tiɲɛna dɛ fɛn dɔw de tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan silamɛya ni foyi tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan tiɲɛ ni nkalon bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan Adam man di silamɛya la dɛ parce que n'i y'a ye fan dɔ mɔgɔ a b'olu nisɔndiya n ka Adam man di silamɛya la a da ka d'olu la o a da ka d'olu la dɛ n'i ye tiɲɛ ni nkalon fara ɲɔgɔn kan a da ka di nkalonitigi la o tiɲɛtigi de perdira e de mago bɛ sa وعن أبي سعيد الخدري أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لتتبعن سنن من قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو سلكوا جحر ضب لسلكتموه
خطوة بخطوة وهل نو دون كورو وكنو أبدو نوفي كدو دولا كده دي كواكا صحابه صلى الله عليه وسلم كو أو بنا نتقوم نوفي ما منون كنا أو شبرا بشبر زراعا بزراع كو نو سيتا سبيني كلي أباتا نو ياتا نو كلي أباتا كو هل نو دون كورو وكنو أبدو نوفي قلنا يا رسول الله حديث الله كالبايرة كوسا كو أنغو كو يا عليك كراها اليهود والنصارى كما يهود والنصارى ودما قال فمن كرا كو نولو تجدو متفق عليه بخاري وين هو مسلم يرى كرا كو قابناك صلى الله عليه وسلم قابناك كده كو أو بنتو ما من كنا أو يا بنتو نوفي شبرا بشبر زراعا بزراع حتى لو سلكوا جهر ضب لسلكتموه قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال فمن وركبوا كويرا دي افونا سونغا سيغا تكو يهودي والنصارى نوفي وكرا كو ني اولوتا جونغودو كرا اكرا ده اكرا انوني اون ياي ni sabo ma ya ngoni ay anda yiwe bida ni islam ko ni ga blogi mo chrétien silla kunu sira shaka ade fe foga fara ma re fora ay fa fo abella ni ndi o para kuma khulasa mi anga don ko ni femi na tofle kroke ni tika ko yi kroke mo ni tika ko yi sel batemena seljini temena fankun be sungalo wareka ashura temena ya jumadon be ambolo alsa hsri be ko 25 hsri be ko 31 ibira kuma munun ke gare ga kuma kokari olutoyi o jamana ka sayela matia kalu sarati tala ne ma figa ban kalu sarala de angana kuma nyami yonore faraki yisi bo chrétien ka silla na todo ani fata jurusara kuma shikili kiki sembo chrétien ko zile ikabe ko kaluzara ne kaluzara ko kuma via ubukman nunde dunyona ta fanga famu jebe ke amara chuko mina bi politiki strafe jemara wa gamana ko e maintenant on ko islam ya mondo ko tugo no fe abge cheni de fanga ni yoro de femme jamana ube mara chuko mina wa dama ko e o yele mani sete ya sete ni Dieu comme kera binu ko ampleur buena Dieu kono na kera ko furuba ko ye oye wati chuwi nga ere kile shakhsu e kungo koni fiya wala be bolo ba kuna minala o de nye bala ka fi en tant qu'islamien ni 25 sira ika commencer ni 31 sira ika commencer kana hali najike tola nana fora ko slave do ni be chefir la croix yo wati wallahi do joyere la ka buli ka do busono dugula shenyini kama andanga bulu bare la ya ko ka kan bulu problème ambo wajuli ka ay hina nyona ay la ya sanga di fandoma obeteme sungolo bina ko amba hina fa shundiga di boma obeteme sungolo seli bina seli bi sunya ko ambe kashi kutubala sababa fa nga kutuba ke ga fo wa ade metrande mala wallahi ando kutuba ke na la shon ase ufle beri si asa no bo jamu sayele mai na bo vraiment wati kwa sayele mai war ko problem bebe dala ika sini masi Slava ka wuli ko 31 ko fana e ka ko fana warbo ko ero ja fana ande ngaramulu baraki fanga dem zo me do chien no kama wallahi nasru yana moto chien bi chaya téléphone chien bi chaya nasru yana ambalma police do be amati temolu lable do ara buta fode ko no ko 31 sur yana do dodi kunku bia abia fama we ni mindala ikote ko 31 sur
ambal ma fo biya islam ma fo biya ani ma billa me 31 boy dunna Allah abila fiya anga wasa duan reka kula anga valer danga kuma parce que ma kali juka ko korota itatui ko yori aw benin aw era aw bolo sa 31 sa ele ma dronde dina ko tala dina ko bala de to bu jamano bin na furu duala wo wa fe fana islam ka faruka ka ke ulubu wasuna ide ko an onde ka siri flex islam jamana bemne onde ta famille avant ya dron ko sa ele ma do mais pour ka ke jamana wele ka san ele mai ka jamana bla ka jate kenai wo be to ka wuli ka jodi est-ce que nazara ke mara chugo koro do ke ka koro o colonisation mamna colonisation numbana unana mumla nona angal lada unanga tabiya unanga kundlina ka olu ke ka mo mara itura maoma no fa ka kundlina na ibo ka mara kon biya num fleni to buka ko ka dine ko handu na bela uka dine tabiya dine lada be handu na bela fanga don 31 ni nouvelle ko e dine ko de do de angana ni jien ko nyami yona parce que amena na foko to buka apara nu ka fendlele ni afo kuma damne na ni ntekele ni ko e dine ko de silbani sinjini ba mbulu chuko mina de ni fana bulu tene na un sabatira yere anga kala kanga bla kala bla nyuma kanga ke anga silbana anga silin fitinu de la da to we furanje min ke ya ay fere beke anga an tan bisika tunu chukumira anga islamaya ka ko baw kulu doya kulu tabla nona basi nan kununa an fana ka laje an nan tsika e kana sika fanga ta yelema ngane ben simbo ala ambe ko misula ambe psiko keo 30 sene ne ka foita nga o kembe affaire d'état de ambolo ambe dalu nyini de lawla sawansa la no farde ko bayna adim min rusuli isa bangini do la nu fariku angoni farraqna ko inata mawlul ami mingi ajuni oke 31 la nu fariku munu bo fo mingi mawlul yoke 31 kabiye nu fariku ga ebe dalu yindila ebe dalu yindila ma dalu be ni ko nuna ni anga kote chere la anga kote anga nsimboala anga mbulu boala kana foi karaba an boni an na kera dumini to kana foi karaba nani ka komi mbena nyoma oyoyi e min fana ni chefere la ka koro ika che marchera ere maiti ma ofo ga kata do ala ka wuli ka che ko wuli ka joko tanten sira aya dabla angan simboni kunna islamé di ikinye shika islamé ko mai kulu korota ika islamaya ko tana usira ma wara utasira ki simbola afle nunu dare la na boyan fuka te monta 31 fle kibaram ba ka biate ate silba era ka te silfitini era ka si ni silba era ni la yain fara ka babana be biti chife ga 31 na kibaru damne na oui 25 kala ka 31 kala ka le premier kala ka le deux kala ok akopta kunje kuma mani futuku mun kala euro mare ti da don kala mar ko do na foronga ni fantan jamana ko do ta dlo sanga wuli ka dlo la ilaha illallah am min do dlo la même do petarni la accident mi kala ebe ni mbeke fena femi rete ka dina kuyi katla ka andem so labla ka ke comme na fo ala kota yere te haram ya doju rebo mso kunla ba fo ko 31 shuba ko jurumuti sebe doju wo ko be ka kono ye ma chaman dona glomina adam ne 31 dila chaman dona glomina wallahi adam ne 31 dila utura ka nege fa nene akara le dunia la mo ko tini chaman be mulo bali adam ne 31 bolu de seve nous et min nege ka bono 31 o bolé de o ti domble de bana ni mambe sika ni konnunu laje kamba fo ko na ke chugo nyana na ke chugo nyana abika blia
kɛcogo ɲuman de bɛ 31 n'a kɛcogo ɲɛna ni y'an ye kɛlɛ la n ko min bɛ kɛ bɛɛ de ɲɛ b'o la ni y'o bɔ a la sisan 31 bɛ yen bilen wa min kɛ bɛ ka 31 diya denmisɛnninw ye ni y'o bɔ a la sisan o y'a bannen o y'a dabilalen ye a bɛ tɛmɛ mɔgɔw ɲinɛ ma sisan parce que an kana an ɲɛ tugu ko kan ko b'a la ka kɛ fari min na dɛ diinɛ mɔgɔ i b'a kɛlɛ k'a to a fari de la nka k'a fɔ i b'a diyagoya yɛlɛma walasa k'a daga e tun b'a dɔn a tɛna se ka kɛ ten npogotigininw k'u sutura k'u ka burumusow don u yɛrɛ dama k'u bɛ taa 31 kɛ o t'a dabilalen ye cɛmisɛnninw yɛrɛ dama k'u labɛn k'u sutura ka t'u sigi ko an bɛ kuranɛ kalan na o t'a dabilalen ye u b'o de fɔ yan ko an kan ka fɔ ko k'a kɛ cogo de ɲɛ ayiwa a y'o fɔ a taw ye an kɔni bɛ min fɔ a y'a dabila de voilà an kɔni bɛ min dɔn an k'a dabila parce que a tɛna se ka kɛ k'a ɲɛ wa hali ni a kɛra k'a ɲɛ an ta de tɛ kuma fu de ye nin ye a fu tigɛlen de ye nin ye silamɛya de ka seli tɛ kerecɛnw de ka seli don o tuma n'i tɛ kerecɛn ye i sen bɔ a la kuma de bannen ye kerecɛn seli de don e tɛ kerecɛn ye a ka mun b'o ko la an b'a bɛɛ la ne m'o f'i ye ko ni ye kerecɛn i ka du i kɛrɛfɛ u bɛ la yafa i bɛ siga o la ko ni ye n timinadiya ko ninnu bɛ sɔn ka don silamɛya la e fana cɛsiri cogo ta nouvelle ko la a bɛna kerecɛnw u nata da i kan dɛ ko n'an y'an timinadiya nin nɔfɛ ko an b'a baptiser ala ka bɔda de k'an ye dɛ bana waati taara an bɛ funɛnɛ na an bɛ kuma in surunya yan bel isharati labibu ya fahami ko an balima dɔ ye kɔlɔsi bila ka na duma ko ka dugawu k'a ye ala ka hɛrɛ k'a na ye ala ka hɛrɛ k'a na ye ala k'a bila a ka mizan na kɔlɔsi ye ala kusuma tamasiyɛn ye ala kusuma tamasiyɛn don ya rabbi ala k'an fara ala kusuma na kan ka ala kusuma ka caya ya rabbi ala k'an fara o mɔgɔw kan fi dunya wal akhirah ala k'an balo silamɛya kan ala k'an fatu limaniya kan an tɛ kɔlɔsi contrôle la koyi dɔ bɛ n yɛrɛ kunna yan o musoman dɔ bɛ n yɛrɛ kunna ala k'an bɛ sababu subhanakallahu wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta a ye hakɛ to a ye sigi dugawu bɛna kɛ an ka alimamuw bɛ yan u bɛna dugawu kɛ surprise dɔ fana bɛ kɛnɛ kan an bɛna o fana kɛ surprise dɔ bɛ yen an bɛ a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i sigi kosɛbɛ an ka alimami al-imam Moribo Mangane ale kan ka na dugawu kɛ ka jamana labila a bɛ ɲini jamaw fɛ an k'an sigi an karamɔgɔ yɛrɛ bɛ yan inshallah a y'aw sigi baara kɔni wa khitamuhu misk an b'a ɲini maaw fɛ a ka hakɛ to sanga ni fitinin kɔnɔ a ka hakɛ to inshallah surprise dɔ bɛ jama la sɛnɛma an labɛnw sabati o ye min ye Moribo Mangane k'a ka se kɛnɛ kan a ka se sanfɛ yan al-imam Moribo Mangane inshallah décoration ko kuma mun ni a bɛ sen na an bɛna segin décoration in fana kan ka segin a kan kɛnɛ in kan tuguni décoration mun kɛra commune 6 jeunesse y'a kanu k'u ŋaniya yira ka tila ka diplôme wɛrɛ di ka tila ka an karamɔgɔ k'a décorer ko mun kɛra an jɛnna n'a ye an b'a kɔ hali sini wa an bɛna tila ka dɔ wɛrɛ fara a kan hali sini an jɛn bɛ n'a ye atakbir ala ka barika don a si la atakbir Allahu akbar Jamiyatul Rashad kun ye diplômé ani bonyama segin sɛbɛn ye kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnya ni an karamɔgɔkɛ a n'an ka alimami ye inshallah ka yira jɛmaw la k'a fɔ an b'a ɲini maaw fɛ a ye sigi kɔfɛ dɔɔni maa dɔw sigilen bɛ yen anw sigi alimam Muhammad Salogo k'a fana ka se sanfɛ yan inshallah alimam Harun Jawara n'o ye Jawara ye k'a ka se kɛnɛ kan yan inshallah an bɛ segin a kan balimaw ni diplôme diplôme b'a la k'a fɔ ni a dira Jamiyatul Rashad maaw fɛ ni ye bonyama segin sɛbɛn ye k'a di an karamɔgɔ ma ani k'a yira jɛmaw la k'a fɔ ko Allah subhanahu wa ta'ala a ye bonya min d'an karamɔgɔ ma ka si ani kɛnɛya min d'a ma diinɛ lase sira kan kosɛbɛ balimaw ko an nisɔndiyara a bɛ baara mun na diinɛ in kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ a la ka tila ka nin fara jamana fɛnɛ ta kan tuguni an ka président ale ka jɛ kɔnɔna la Cheikh Namaga diplôme Imam Moribo Mangane kosɛbɛ ale kan ka na
an karamɔgɔ imam Muhammad Mahi Watara Anal Mahi ko to b'a fɔ ko Mahi Anal Mahi ko cogo bɛ Anal Mahi atakbir ko ka kafira misɛnninw bɛɛ nagasi jeunesse bɛɛ wa atakbir summa takbir Allahu akbar walillahi alhamd Anal Mahi muru mangani Cheikh ne sɛbɛn waliɲuman dɔ sɛbɛn k'a di an karamɔgɔ ma k'a bɛ baara mun na k'an b'a soutenir kosɛbɛ ko mun dira tɛmɛnen na an b'a doubler wa hali sini an b'a kɔ alhamdulillah an karamɔgɔ a ka sɛbɛn d'a ma ala ka barika don ala Allahu akbar a takbir ala le décoration filanan wato wɛrɛ bi kɔfɛ n'ala ma basi kɛ inshallah ala ka barika don ala amina rabi an ka parrain Corno Abdoulaye Ɲangado k'a ka se sanfɛ yan parrain Corno Abdoulaye Ɲangado n'a bi jama la k'a ka na sanfɛ yan Corno Abdoulaye Ɲangado Corno Abdoulaye Ɲangado a ka se sanfɛ yan ala ka barika don an na si la k'a n'a hamina ko nɔgɔya Corno Abdoulaye Ɲangado k'a ka se sanfɛ yan sisan Alimam Muhammad Sanogo ale bɛna Corno ka waliɲumandɔn sɛbɛn di a ma n'o y'a ka diplôme ye Corno k'a kana tribune sanfɛ a n'a ka mɔgɔw ka hakɛ to nin waliɲumandɔn sɛbɛnw de ye adamaden n'i ye mun kɛ ni a yera o bɛ lakali alhamdulillah an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala ka barika don a si la Corno Abdoulaye Ɲangado Alimam Muhammad Sanogo ale bɛ o ka diplôme di a ma Corno Abdoulaye Ɲangado Alimam Muhammad Sanogo ale bɛna an balimakɛ Corno a bɛna o ta d'a ma isa na kɔfɛ dɔɔnin ni ne y'an ka parrain don min an sera a ma ka kɛnɛ in bonya da a kan a ko nin